ɲɔgɔn kan ka se ka kɛnɛ in diya ka taa se an ka artiste ŋanaw an kɛlen don ka wele bila mun ma mun bɛna ka na aw la nisɔndiya walasa su in aw ka se ka a ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ yanni se an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ k'aw bisimila kɛnɛ kan tuguni an ka maa minnu bɛ yen maa fɔlɔ an bɛ kuma samaw la n'o ye Aja Kulsum Jaabi a bɛ cogo di? Alhamdulillah baasi t'i la an bɛ Ala tanu ok foyi t'an bolo Sa Jalo ka kɛnɛ in daminɛ ni Ala tanu ye i ko kɔrɔlen Ala sɔnna san tɛmɛlen salongo ni sigiyɔrɔ kelen na an ye Ala deli Ala ka biɲɔgɔndon yira na ni Ala sɔnna k'an sigi o kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka Ala de tanu o la k'an ka foli tɛngu aw yɛrɛ ka foli la ka ɲɛsin an lagɛjama bɛɛ ma ni waati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan k'a fɔ nin ye an kun datɔ ye sankura kan ya Rabbi Ala k'a kɛ hɛrɛ ye inshallah Ala ko duwawu minɛ Madame Konate Fatumata Konate a bɛ di? Alhamdulillah baasi tɛ an bɛ Ala tanu Sa Jalo an bɛ Ala tanu ka barika da Ala min sɔnna ka 2026 jira an bɛɛ lajɛlen na hɛrɛ la salon ni waati kelen na an jɛra ka Ala deli ko Ala ka san wɛrɛ jira an na Ala sɔnna ka bi jira ani an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen na maa caman tun bɛ minnu tun y'an ŋaniya bi don ka se ka s'u ɲɛna nka Ala ma sɔn a sɔnna k'a jira anw minnu na an ma fɛn di a ma kɛ minnu ɲɛna fana olu ma fɛn k'a la ko a y'u bali bi yeli la o kelen kɛfɛ an bɛ Ala barika da toujours ka foli kɛ lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan sankura min n'an b'a kɔnɔ Ala ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ san ye Ala ko o duwawu minɛ maa sabanan o de ye Kadijatu Traore Kadija a bɛ di? Alhamdulillah malatani ka Ala fo ka Ala barika Ala min sɔnna ka ɲinan san jira an na 2025 il y a eu des hauts et des bas nka Ala barika la a filɛ ka a kuncɛ hɛrɛ la sankura min bɛna dayɛlɛ an ma deli Masaramani fɛ a ka san kɛ hɛrɛ san ye tɔɔrɔ mun ye an sɔrɔ 2025 la Ala ka olu bɛɛ lajɛlen wuli an bɛna don 2026 min kɔnɔ Ala ka kɛ kunkɔrɔtɛ ka kɛ hɛrɛ ka kɛ degun dansan ye Ala ka an se a tɔw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ka Ala lamɛnbagaw an'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ ko halisa u k'u sɔgɔlen to Shirifila TV la n'Ala sɔnna an bɛna u nimisi la wasa sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na inshallah ni Ala sɔnna ma Ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati in na Shirifila FM ale kɛlen don ka nin jɛmukan in ta directement an bɛ Shirifila FM lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan sabula an bɛ sɔrɔ jamana kɔ kan ni an ka plateforme caman ye o hukumu kɔnɔ foli belebele an b'o kɛ an fana karamɔgɔ ni an ka Mali Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba la Seydi Cherif Ousmane Madane Haidara ka foli k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na an tɛ ɲinɛ ka duwawu ɲini u fɛ ani ka tila ka duwawu k'u ye Jamiyatul Ansarudine ɲɛmaaya so an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na sanfɛ fo duguma ka duwawu k'u bɛɛ ye an ka karamɔgɔ an ka président an b'u bɛɛ fo kɛnɛ in kɔnɔ an tɛ ɲinɛ an ka télé yɛrɛ a direction an ka DG ni a ka jama ka taa se télé baarakɛla fɛn fɛn de bɛ nin waati in na ka foli ni waleɲuman dɔn lase a bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu kɛ Ala ka hɛrɛw caya o hukumu kɔnɔ baara kun fɔlɔ bɛna daminɛ ni nisɔndiya ye dɔnkilidala jumɛn b'an bolo Madame Konate? Alhamdulillah dɔnkilidala min b'an bolo o de ye Kure Male Basir Kure e bɛ yɛlɛ laminɛ e bɛ ka dugu de fɔ tan ou bien e bɛ ka jamu de fɔ e bɛ Kure Male Basir o tɛ Kure Mare Kure Mare ayiwa ne y'a fɔ Kure Male Basir ale bɛ an bolo kɔrɔ yan an bɛna an nisɔndiya n'o ye ɲɔgɔn fɛ inshallah Kure Male Basiru ye zikiridala ye min ni a lakodɔnnen don kosɛbɛ nin waati in na k'a daminɛ Kongo jamana na fo kana se Mali kɔnɔ yan mɔgɔ cɛsirilen don mɔgɔ don min ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ Sherifu olu pasa dali la ka taa se maa ɲumanw olu pasa dalilen denmisɛnnin don min bɛ a bolo dayɔrɔ dɔn kosɛbɛ dɔnkili kɔnɔna na ni labɛnw sabatilen don an bɛ Kure Male Basiru Kure Mare ayiwa ne y'a fɔ ne ɲɛna Sulja misigi ya fanema Kure Mare Basiru ma mi fɛ ka kuma jɛɲɔgɔnw ye sabu jɛɲɔgɔnya mi bɛ na bi Music.
kino bi kasi ni tiri mo kele la ka kino bi kasi begi jantai ka kino la wani furu kele la kino bi hami ayaw janto ka kino la dununya kele mani e bali ma uje teri ma uje sigi nyogo ma uje furu uje andi bi nyogo no angana kele mani na kele la una kino bita bali make isigi kelame nteri muso isigi kelame kuri mari basiru bi kuma na uyi angana kele mani Mogo kana songi tombaga kele ni tombaga kele eni kele kera kino bi boroto antano so masigila abada Fola pamma na ijanto bade nyalla uyu janto teri yalla uyu janto sigi nyogo nyalla ode longa kino mata Nikenyo kele la kino bikashi begi jantai ka kino la dunia Ami tumina ina fobi ijanto ika kino lanteri ibida dola bi kauye kilenye udebi boi kaka boni enderi mogo yammanyi bi mogo yammanyi ake chogo chiena etusuga bonga kote nina netusuga bonga kote nina hine bana mogo yalla wa magari bana mogo yalla Wani bali maubena ni teri maubena ni sigi nogo maubena ni furu maubena wani mali yombena mogo tesauna kelemanyi Nikenyo kele la kino bikashi begi jantai ka kino la dunia Basiru an b'i fo k'i waleɲuman dɔn sango san bɛ ci bila i ma i bɛna an ka nin kɛnɛ in ɲɛnamaya dakuruɲɛ kelen foli jumɛn bɛ ka ɲɛsin ka filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. Wa an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛna n bɛ n faso fo Kurimari Dogofiri Jawali Suwala n ka foli b'u ye n b'an karamɔgɔ fo Aseyid Sherifu Usumani Madani Hayidara ka Sirifila tele baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'aw yɛrɛ fo aw ka cɛsiri la ni wagati in an kanubaga caman de sigilen don k'an lajɛ nin wagati in o ka kan ne yɛrɛ tunkaran ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Congo Brazzaville b'a a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ko Bote Inch'Allah merci beaucoup a ma fɛn fɔ ka ɲɛ kure mari de don wa Kurimari ye commune 3 de ye Jabali Dogofiri Suwala olu faralen ɲɔgɔn kan o de ye Kurimari mais n'i ko kala o ye ɲɔnɔ bɛɛ de ye an yɔrɔlaw ye a faamuyara merci an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka Jabalikaw fo ka Dogofirikaw fo ka taa se fo Suwala an bɛ nin yɔrɔ ninnu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na nin bɛɛ ye Sherifila TV lajɛlikɛ yɔrɔbaw de don an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ni hakilisigi nati an ka ba jamana Mali san 2025 fɛn dogolen tɛ a tɛmɛna cogo min na mais Ala barika la alhamdulilayi an dalen b'a la gɛlɛya fɛn o fɛn n'an y'a sɔrɔ 2026 kɔnɔna na an bɛna a doubler ka kɛ hɛrɛ ye fɛn dɔw bɛ yen an ye leçon caman sɔrɔ an ye ko caman ye an ye fɛn caman ye an caman sira station kɔnɔna na mais n b'a dɔn 2026 la ni Ala sɔnna ma o tɛ kɛ mais a ye maliyɛnw kanu don ɲɔgɔn na wallahi a ye kanu don ɲɔgɔn na mɔgɔ dɔw tun tɛ bɛn u bɛnna aran ko in na parce que e gunnen bɛ ne la ne gunnen bɛ e la Ala na mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ ka don dɔw yɛrɛ ko ko furu bɛɛ kɛra a ko kɔnɔna na gɛlɛya dannen don dɔw ka manako sɔrɔla la gɛlɛya min de don gɛlɛya ye leçon di maliyɛnw mɔgɔ kanu a kɔnɔna na kosɛbɛ telimanigiw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn station dɔ kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ olu de bɛ mɔgɔw bila aran na nisɔndiya ni timinandiya k'u bɛ sigi ko caman bɛ kɛ an y'o bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka gɛlɛya n'a nana i b'a ye i tɛ a dɔn k'an ka di ɲɔgɔn ye fo gɛlɛya ka na mais essence ko gɛlɛya in na vraiment an kɔni a y'an degun nka
a kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman kala ɲɔgɔn na an b'a fɔ ala k'a barika karamɔgɔ Elaji Fɔnba ale kun don dɔ la yɛrɛ ale kun bɛ station dɔ la dɔ yɛrɛ nana n'a ka tilafana ye ale yɛrɛ tɛ cɛ dɔn olu jɛra ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ ka te min ɲɔgɔn fɛ i m'a ye nin bɛɛ ye hɛrɛ de ye an bɛ ala deli 2026 ala ka k'a ma hɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw u fana sɛgɛnna parce que jamanadenw sɛgɛnna yɔrɔ o yɔrɔ olu fana u ma lafiya mais an bɛ dugawu k'u ye ala k'u fanga se mɔgɔ mɔgɔ ye maliyɛn dɔ dɛmɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ k'u ye an ka fitigilakaw an bɛ dugawu k'u fana ye o hukumu kɔnɔ an bɛna an karamɔgɔ a seyidi sherif usman madan hayidara ka denbaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la an karamɔgɔlakaw olu ye wulikajɔ minnu kɛ san 2025 kɔnɔna na n'o ye 2025 u ye lamalama min kɛ an y'a kanu ka dɔw bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka o lase aw ma Kadija Tarawele bisimila kɛnɛ b'i bolo. Alhamdulillah Diallo ka kɛɲɛ san 2025 kɔnɔna ye fɛn min ye Zamzam y'u ka denbaya ye u wulikajɔ caman kɛ diinɛ laseli kɔnɔna na olu ka tama bere ta Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka Alahu Taala ka diinɛ o min bɛ silamɛya ka bɛn kelenya ani koto ɲɔgɔn tala ko fɔ ka o lase Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o senfɛ fɛn min ye Imam Abdul Hamid Keshki Haidara ale kɔni ladala a y'a ka ladala kelen kumantu dugu kɔnɔna na i n'a fɔ san o san ni mawuludu sela a bɛ mawuludu ɲɛnamaya o yɔrɔ la a bisimilalen kɔ septembre kalo la n'o de kɛla mawuludu ye a bisimilalen kɔ kumatukaw fɛ a kɛlen kɔ ka foli bila kumatu mabaw la a ye wajulu su belebele ɲɛnamaya o min kɛla bonya ani karama ye ka da kan maa caman de bɔla ka na wajulu kɛnɛ kan au-delà de ça aussi baya maa caman de bɔla ka baya kɛ funɛngɛn de don kumatu mawuludu la n'i y'a image lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa caman de ye silamɛya don kan n'o ye bayatul islamɛ a layidu wɔɔrɔ ta n'an bɔla yen an bɛna Nurul Islam n'o ye Asiri Sherif Harun Rashid Haidara ale fana ni ale ye janjo belebele kɛ awɔ ale ye janjo belebele kɛ Sikaso mara Safurula ye Wasolo mara la Yafurula Mbola Sikaso awɔ Mbola Sikaso kun o janjo de ma nɔgɔya donc Haruna ye ka daminɛ juin kalo tile 25 ka taa bila fo juillet kalo laban na ale ye wulikajɔ belebele kɛ Wasolo mara la Yanfoyila a n'a Lamini o min senfɛ a ye dugu caman yala i n'a fɔ Burakala Koloni fo ka taa se Soloba ninnu ma a ye maa caman de tubi ka don diinɛ in na maa dɔw y'u ka jɔw bila dɔw yɛrɛ maa bajirika de ye baya ta a bolo yɔrɔ la wa maa caman de fana tubila ka don silamɛya diinɛ la n'i y'a image lajɛ vraiment kabako de don olu yɛrɛ ɲɛɲɛna bɛ silamɛya kanu don mɔgɔw la n'i y'a ye kɔni donc Haruna kɔni a ye wulikajɔba de kɛ Wasolo mara la Wasolo n'i y'a jateminɛ damadaw fana ka ca yen kosɛbɛ denmisɛnninw bɛ o yɔrɔ ninnu na taama in na fana a ye wulikajɔw kɛ denmisɛnninw lakaw ka kuma n'u ye min b'a to u ka se ka ɲɛsin ala ko ma a kɔnɔna na témoignage caman fana kɛra maa caman fɛ minnu tun bɛ sira wɛrɛw kan ani waliya wɛrɛw la mais ko Haruna Rashid ka doni a kɛra sababu ye bi Wasolo u bɛ ala tanu ka kɛ ni san o san Haruna Rashid bɛ munumunu min kɛ u fɛ yen nɔ min ni a sababu ɲuman ye an balima dɔgɔnɔw ye ka taa se an karamɔgɔ Elaji Mukhtar Bagayogo ma san o san olu de bɛ a baara ninnu boloda Imam Malik Tesoke a n'a ka jama an b'a fɔ yan k'a waleɲuman dɔn yan fɔ Côte d'Ivoire Morikɛ Jɛma ka kuma tɛmɛna ye nin wagati na yɛrɛ bɛ anw fɛ Côte d'Ivoire nin wagati na nin wagati na bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la Côte d'Ivoire an bɛ a fɔ ka a n'a baden bɛɛ lajɛlen fɔ anw fɛ Côte d'Ivoire a fɔ an bɛɛ fɛ yen Côte d'Ivoire parce que nin wagati na makɔrɔba b'anw fɛ yen Adja VIP bɛ yen Seyda Ina bɛ yen bon DGP yɛrɛ an bɛ k'o wele ka taa an bɛ Badara fara o kan ka tila ka Sherif wele a banna o y'a dafalen o y'a dafalen n'an bolo an bɛna DGP yɔrɔ n'o ye Aseri Sherif Iba Haidara ale fana ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan i n'a fɔ ladala san o san kɔni janvier kalo la Ivoire bɛ wele bila ale ma donc salon janvier kalo tile 10 mais a ye kabako min la mɔgɔ yɔrɔ la franchement a ka bon hakili ma ale yɛrɛ ye funɛngɛni ye wa a bɛ a funɛngɛni ɲɔgɔn sama ka na ala ka diinɛ ko la cogo min na n'i y'a ye vraiment hali n'i tɛ silamɛ a bɛ diinɛ kanu don i la ale yɛrɛ ko k'ale ala ka gangster ye donc ala ka gangster talen gangsterw cɛla la a ka ca ala fɛ ala tɛ bɛ sɛtanya ta sama ka na donc a ka Côte d'Ivoire janjo o jɛla kosɛbɛ ka da ka maa bajirikɛ de fɛnɛ bɛɛ ta Côte d'Ivoire o senfɛ wa fɛnɛ maa caman de fɛnɛ nan'u ka boli di k'a fɔ ko olu nimisala olu bɛ tubi ka don alisilamɛya diinɛ kɔnɔna na
a y'i to yɔrɔ fɛnɛ na a segila ka na ba Maliba la fɛn min ye avril kalo tile 30 ka taa bila mai kalo tile mi la a ye wajulu a taara fɛngɛ la Kayi mara la Kayi Sadio la a y'o fɛnɛ janjo o janjo jɛla tellement que a ye kabako u ye DGK ye kabako kɛ Kayi mara la c'est-à-dire que o yɔrɔ yɛrɛ bɛ yen a fɔra ko c'est pas accessible au fait a accès ma nɔgɔ nka anw ka DGP donna Charo kɔmaw kɔnɔ ka taa siro na ni an image ye journaliste la sécurité ba kun bɛ a waati effectivement mais ala ka diinɛ lase la a y'a seko kɛ a ye dugu traverser jeunes nana drogue talaw olu bɛɛ lajɛlen jɛnna u taw kɔ vraiment k'a fɔ ko olu bɛ segin ala ma ka bayatul islamiya ta ka na DGP yɔrɔ u ye bayaw kɛ a dɔw yɛrɛ ko bon k'olu bɛ ala ko olu bɛ ala quoi politiciens ma caman de ye fɛngɛ kɛ DGP yɔrɔ franchement ni a ka Kayi tournée kɔni a kɛla tare a bɛ lakali ka mɛn tournée kɔnɔna na parce que a kɛra waati la min ni a kun ka kalan dɔn kosɛbɛ u y'u nin di ala ma ka se ka tournée in kɛ a kɛra kalo kelen jate la kalo kelen kɔnɔna na baaraba de kɛra la Kayi mara kɔnɔna na ka daminɛ yɛlɛmani ninnu ka taa se Sadio law u n'a ɲɔgɔnnaw Kɛɲɛba mara dugu dɔw fana bɛ a la an bɛ tɛmɛ n'an bɔra yen an bɛ na fɛn min ye an ka Sherifla morikɛ ye n'o ye a seri Sherif Badara Aliyu Usman Haidara ye an ka bɛnbaya la n'an bɛnna o b'a diya kosɛbɛ donc ale fana a ka Kulikoro mawuludu kɔfɛ min kɛla a tila badenmuso nɔfɛ n'o ye Seyida Nafisatu Haidara Madame Kulibali u jɛla ka Kulikoro ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ donc Kulikoro kɔfɛ ale fana y'a ka taama bere ta k'i kunda Côte d'Ivoire kan san o san fana ni Côte d'Ivoire Fédération Sud olu fana bɛ wele da Seko Badara ye a ka taa u ka mawuludenw ni ɲɛnamaya donc o hukumu kɔnɔna na ka sanga ni salon ta ye c'est-à-dire ɲinan bana ka ban on a 2026 déjà donc a ye au moins ka semaine fila ɲɔgɔnna ɲɛnamaya o yɔrɔ la ni Fédération Sud maaw ye 13 juillet Makori ninnu a ye wajuli kɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na o fana kɛla tare a bolo parce que maa caman de fana ye baya ta yɔrɔ la a image c'est impeccable wallahi a bɔlen kɔ yɔrɔ la fɛn min ye février kalo daminɛ a nana fɛngɛ la a taara utu kalo plutôt a taara Benin a ye Benin kɛ ka Nigeria kɛ ka taa Alahu Taala ka diinɛ lase ka kuma ni maaw ye ko silamɛya tɛ kɛlɛ diinɛ ye farafarali diinɛ tɛ ko to ɲɔgɔn tala de don sabali de don yɛlɛmajigi de don donc Badara kɔni a ye wulikajɔ kɛ ni jamana ninnu kɔnɔna na ka Benin voyage ni Nigeria voyage la a jaw bɔra télé Sherifla la a ma kɛ fɛn dogolen ye kanubagaw ka fara Jamiyatul Ansariti tɔnden minnu bɛ yen u ye wulikajɔ ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a kɛ ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan jamana yɛrɛ kɔfɛ ka se ka an ka bɛnbaya la ka se ka u lakala u taasiraw la an bɛ Sehu fo k'a waleɲuman dɔn n'an bɔra yen an bɛ sɔrɔ k'a kuncɛ ni an ka belebele n'o ye Seri Sherif Ahmed Tidiane Haidara le prince des croyants ale kɔni ka wulikajɔ bonya kosɛbɛ ka da kan a ye jamana caman kɛ ale ka kucala mawuludu kɔfɛ septembre kalo la a ye tile 20 kɛ Europe dugukolo kɔ kan a ye Espagne kɛ ka France kɛ ka Italie kɛ o yɔrɔ fɛnɛ na a ye kabako de lamaga parce que ni image lajɛ maa caman de bɔla ka na baya ta o dɔrɔn de baya fɛnɛ a ye laseli mun kɛ hali n'i tɛ silamɛ ye a bɛ diinɛ nege don i la parce que a bɛ kuma mun fɔ ani diinɛ bɛ k'a fɔ cogo min na n'i ye Sherifidenw lamɛn i b'a dɔn k'a fɔ ko diinɛ tɛ farafarali diinɛ ye diinɛ ye hakilisigi diinɛ de ye diinɛ ye koto ɲɔgɔn tala diinɛ de ye quoi i y'a ye wa donc a ye 20 jours kɛ fɛngɛ Europe jamana na a segila ka na anw fɛ yen Côte d'Ivoire a taara o Sasandra la o Sasandra fédération fɛnɛ na a ye suburew kɛ ka bayo yabayo bɛɛ lajɛlen tournée kɛ o fɛnɛ janjo jɛla kosɛbɛ ka da kan a ye wulikajɔ min kɛ o yɔrɔ la c'est inexplicable c'est inyafunyable a ye ko baw de kɛ o yɔrɔ fɛnɛ na a janjo franchement c'était top a bɔlen kɔ yɔrɔ la o tun kɛla ka bɛn février kalo tile fila ma semaine damadamanin kɔfɛ a segila ka na Mali la o la a y'i kunda Kɛɲɛba mara kan Sita Kili o dugu kɔnɔna na a ye dugu caman kɛ i n'a fɔ BTA Burudala Jijan Tɛntɛnba Tabakoto ninnu a ye wajulu kɛnɛ ba de lase o yɔrɔ la o kɔfɛ fɛnɛ na a y'i kunda an kɛrɛfɛ jamana ninnu kan Congo Kinshasa Congo Brazza Pointe Noire ninnu Angola ninnu a ye diinɛ lase i n'a fɔ silamɛya yɛrɛ b'a laɲini cogo min na Sherif Ahmed Tidiane Haidara n'i ye u ka karamɔgɔ Haidara ale den ninnu y'u ka laseliw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko san kalo 12 kɔnɔ lafiya t'u ye quoi parce que su fara tile kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen n'i ma taa sɔrɔ mɔgɔw taala u nɔfɛ ka taa Ala wele la ka taa
u dama kasi u ye k'u ka ala wele i b'a sɔrɔ u bɛ taama na wa a taama ninnu si la u tɛ lafiya u ko olu nakun ye olu ye Mamadu Mustafa joli ye a man kan olu ka saliya Alahu Taala ka baara la donc anw minnu fɛnɛ bɛ u nɔfɛ anw fɛnɛ man kan tɛ ka saliya Alahu Taala ka diinɛ baara la de la même manière u bɛ ka l'islam pacifique propager ka promotion kɛ au sein de l'humanité nous aussi on doit être porteur d'image on doit faire la même chose quoi an kan ou copier faire copier-coller k'u ladege quoi Alahu Taala ka diinɛ pratiquer la oui à quelle là les deux ça passe quoi ni ala sɔnna ma inchallah ni ye kumaba caman ni fitini tumana ka bɔ a la karamɔgɔ denw ka wulikajɔw la dugu camanw kɛra bamakɔtaw tɛ nin na ani vaji kelen-kelenninw caman kɛra olu ma ye nin na o kɔnɔna na fana an ka seyidaw fana an b'a dɔn ka fɔ u fana ye wulikajɔ dɔw kɛ olu si tɛ nin na an bɛ dugawu k'u bɛɛ sabula ɲina n'i y'a jateminɛ seyida makɔrɔba ale ye minnu kɛ Kɛɲɛba mara kɔnɔna na o fana kɛra fɛn nafamaba ye ka taa se seyida Aja VIP Mariam Konate ale fana ye dugu caman kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna na an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ni ala sɔnna Seyida Balakisa a fana taara ale ye tournée ba kɛ Kayi voilà ka tila ka tournée kɛ Côte d'Ivoire olu bɛɛ ye Italie a bɔra Italie kɔsala in na ka taa ye mawuludu ɲɛnamaya ni Faransi i b'a ye k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ laɲini dɔ de bɛ yen ni u bɛ ka diɲɛ kalan a la nin n'a ɲɔgɔnnaw Malimatu bɛ se ka mun fɔ ka da nin ka dakuruɲa fila an bɛ min faamuya nin na dɔrɔn o de ye anw minnu b'u nɔfɛ dɔrɔn olu minnu y'anw ɲɛmɔgɔw ye n'olu ma nege lafiya nɔfɛ anw fana man ka nata lafiya nɔfɛ ka dɔn k'a fɔ en tant que n'an nana ɲɛnamaya in kɔnɔna na min ɲɛnen don an fɛ dɔrɔn o de ye cɛsiri ye ani jija wa adamaden ka ɲɛnamaya ni ala ko bɔra la dɔrɔn fu de b'i bolo donc foyi tɛ an ma dɔrɔn an k'an cɛsiri an ka duloki bɔ k'a da an bɛ fɛn o fɛn kɛ an k'o bɛɛ lajɛlen kɛ ala ko in de la a bɛ laban o de bɛ laban kɔ ni ala sɔnna ma Seyida Malimatu Konate alhamdulillah an bɛ se ka min fɔ ka fara kan o de ye silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen kan ka ladegeli kɛ ninnu ka nin waleya in na i b'a fɔ u yɛrɛ bɛ ka u fa ladege cogo min n'o ye an bɛɛ lajɛlen fa ye a Seydi Sherifu Usman Madani Hayidara ale fana ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ni ɲɔgɔnnaw de ma hali n'o y'a sɔrɔ kɔrɔ nana sisan a y'a ka waatiw kɛ ka tɛmɛ tabarikala alhamdulillah san kɛmɛ caman ala y'o diya wa kɛnɛya la ani lafiya la o bɛ yen mais ko a yira k'a fɔ ko si janfana an ka fɔ ko si janfana ninnu bɛ ka waleya min kɛ a y'a taw kɛ ka tɛmɛ mais hali sisan a yɛrɛ de k'i firifiri o b'a yira k'a fɔ lafiya yɛrɛ tɛ diinɛ kɔnɔna la madame n'i kɔni kɛra silamɛ ye wulikajɔ ni cɛsiri o de ɲinilen don i fɛ hali bi an b'a ɲini ala fɛ ala k'an n'u fanga se ala k'aw dugawu minɛ Sikaso mɔlidu min tɛmɛna salongo u ye karamɔgɔ ɲininka question et réponse kɛnɛ kan k'a fɔ ko denw sɔrɔla kalandenw sɔrɔla min bɛ se k'a wasa est-ce que Hayidara yɛrɛ a man kan a ka baara ninnu a k'u jɔ a ka laseli ninnu jɔ a y'u jaabi ni kuranɛ a ko wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin ko ale b'o de kan quoi a se ko n'a dɔn ko a bɛ tɛmɛ n'a ye de fo ka taa ala ka min kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya di a ma o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na dɔnkilidala maa filanan o ye jɔn ye dɔnkilidala maa filanan min b'an bolo o de ye Aishatu Sidibe ale bɛna kuma Fatima Zahara kan Alibatul o ye Fatimatu Zahara fasa ye an b'a dɔn k'a fɔ an bɔra Fatimatu Zahara kalo la a ma mɛn Rabiu Sani Jumadu Sani de don Jumadu Sani o tɛmɛna dɔɔni fare ayiwa a bɛ faamuya Fatima an b'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ Aishata Sidibe bisimila kɛnɛ bi Fatima
foli la sende memba ubema usazi balaba foli bi mi foli la se sayo usumana ma mi foli la se jagite bumama mi foli la se nangu beridema aya barira dusu kanuna mi foli la se tanti Fatima dama madamu Haidara abarika Fatima kanune la saosa edemeni kene inse Fatima da Zahra utogola mi foli la se shirifi la jamabema Fatima da Zahra utogola Fatima Zahra musoula damoba Aïssata Sidibé Aïssata am kodi da ko nek ko fori ka ñe sifle ba bela jema ma fo salamu alaikum me file baga jama bela jelen fo ka tv shirifila baragela bela jelen fo ka file baga bela jelen fo sangura here ala ka diana bari alislamé bela jelen san gere gere na mashibala kan kisi ka bo bela ala ko do mine amina ini baraji ni ala sona ma ami do ke ala ka doni nyuma ye nin kunye zikri Aïssata Sidibé titri Fatimatu Zahra kira demso sanuma tanti Fatimata fana fasado parce que tanti Fatimata ale fana Fatima Zahra amba fo ka wala nyumando Fatima Zahra borakate sisa ay ambere Zahra nere kulsum Zahra min fi Zahra be Zahra do Fatimata di Saga Amadou Zahra barare ambere Zahra do de ke o kana o sama mo to no fe to te kelenye anga tigdala ma flana amina laben ka ale no fe ni jongana na jangine namakiri na kuma femiga oye bembalia moyne abe dukuci abe duci jangine namakiri dongil dalay mini ala ko donné no kosobe anga jamana en kono zigri buna kunka mami de do kalanden do en même temps fana aywa dongil dala do aka wulka jona ka tesri ka bon aka masebeya ka bon ma buena don fana o ka foka daka wani zegere jangne namakri ka labon sabati lendo ambe ablaka doni ala ko sona in kenen ka ambe tasi blake kata anga chorba nyumay ala namakri ka do ke ala ka lahara son sumay jangne namakri kenabi bulu lama mukanya kamu kebuang na faranyo kan kasika wala si awma kadi atrawre la kene bibulu alhamdulillah jalu akin korofe muni klebi mauka be bada kwani fe muni baba mauka be bada sila muni kere nyama be bada la moni la da una be na ngolodi mama sasu bitanye wali watani min al iman faso kanu yeli mariya واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفارقوا لا إكراه في الدين أو ما كرايني فوعونينا أبو كرباليتين دين لا أبدا
dame mina bekitake jabi malaiki naja alakira mama shikele fa kama shikele gele mujabe kufika islame abada jaja laiki be ni dona fi mo wasu fiaula chrétien be islame be la dama be utigi ma woloma pepita sanige ala wa bieni wa tani kolochiti ni bebi sanige kilengi kwanga be mayala ala adamade da kanane adamade ali nauma be kawne tabulu jule ambe dunye farafitine ala nauma be mako bi mina o sabati mandi abada ni dotora bana ba to do la akwante shia kele walma ade dinegelina ni bana ba to sara e dikira mingo eniga prophétité nywa tuni anga be mayala badara yuwaye be malia bi fasoji ati fasoyo abada mayala badara yo fawye siya kote nina dine kote nina angambulu di nyogoma badara yo fawye Bembali abi fasochi do Bembali ati fasojo abada Nigri na makri ay tegere ba fay da kunya fuli kelen fuli kanya si lajal kala bela jele mani watina alhamdulillah ami ala foka ala barakada kamalien chema na musulman befo malikuna malikoka ka be barakada ka fo ko anga be mogoya la bente dugo no dugu bici bente dino dinati dinai ala ka ambe ala ka jamana en basigi sur platele barakara ala ka barka do ula ka tele me sena ka tele kishi ka tele tanga ay sur platele laje ko be tele kon nala ala sona be mogoya ambi fo ki wala nyman do sanwere anga se ka nyon so ni kenen kan am wasale ini baraji na makri nin ku zigri na makri ambe afoka wala nyumondo anga be mayala o dongli be ado ka fo o ife na fama bay yorayna ame ankram rofu no asidi ali Usman Haidara aka wulika jona ka chesrila ni wati na ni aja temne uye barabaw de ke ni aja temne famiye falaw katasi yatima diun ma desilun uye demauta ka nyesu ma ni wati laba nunu konnana sumaw bola katasi onanyo wana wera yala la ka baraw ke nga mire ni ayake jamana na buyena na jara bay uye bara min ke musokunda novembre kalu konnana nuye ka maw fara ɲɔgɔn kan maa minnu ni u tɛ diinɛ kelen na nka u ŋaniyaw ka kɛ kelen ye ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ n'o ye an balima laadatigiw ka taa se an balima kerecɛnw ani silamɛw k'olu fara ɲɔgɔn kan bɛɛ nana i ka dugawu kɛ silamɛw nana olu y'u ka dugawu kɛ k'u ka fatihaw kalan a don Sheikh Jawara ye dugawu janba dɔ kɛ y'a ye o kɔfɛ fana kerecɛnw nana olu y'u ka prière kɛ ka Ala wele y'a ye a don pasteur caman kun bɛ yen y'a kerecɛn bonda fila bɛɛ kun bɛ a don a bɛɛ wɔsilen bɛɛ ye dugawu kɛ o kɔfɛ tuguni ladalamɔgɔw nana olu y'u ka jibɔnw kɛ
k'u ka woro ɲini k'u fana k'u ka kuma bɛɛ fɔ woro bɛ ɲinina muso kunda kɔnɔ ye n ko a fɔra de ko bɛɛ k'i seko kɛ ayi ne ko e komi e ko ko ka woro ɲini o bɛɛ kɛra mɔgɔw ɲɛna e hakili la ko i bɛ bila ladala ko la ko i ma woro jɛman dɔ i da k'a fɔ i ma o ɲini ka kuma dɔw se e hakili la ko kunfɛ ko de don wa mais e yɛrɛ b'o bɛɛ ɲɛdɔn a ko la an jɔlen a bɛɛ de bɛ ka kɛ o ayi nin bɛɛ tigɛ mɔgɔw ɲɛna foyi nin bɛɛ de bɛ kɛ bɛɛ dalen bɛ min na bɛɛ bɛ k'o kɛ ko walasa gɛlɛya min kun bɛ essence crise an ye baara in kɛ dɔgɔkun ma ban gɛlɛyaw la mɔgɔ kun bɛ yen sira la k'a kun kɛlen don ka bali kɛ essence ko la ala ye sɔrɔsiw dɛmɛ u ye a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ détruire ka bɔ yen ala ka gɛlɛyaw bɛɛ ban jamanadenw farala ɲɔgɔn kan ka duwawu kɔni kɛ ŋaniya jɛlen na a bɛ minɛ o la o sababu bɔra Badara ani Usman Haidara la n bɛ se k'a fɔ jamana in kɔnɔ yan n m'a fɔ a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ mais a yera olu ka du kɔnɔna de la a fɛn dogolen tɛ o a ye nafaba de a kɛ waati essence kun tɛ sɔrɔ a citerne nali kun ye problème de ye mais duwawu y'a galon ka bɔ yen a don mɔgɔ minnu ye duwawu kɛ ne y'a ye k'u lajɛ u mɛnna u ɲɛ tugulen don ne ko ni duwawu tɛ tulonkɛ dɛ ni y'a sɛbɛsɛbɛlama yɛrɛ de Cheikh Jawara kɔni tun bɛ ɲini ka mɔgɔw la kasi a don sa kɔnɔna na cɛkɔrɔba in ale tun bɛ karamɔgɔ nɔ la yen mais a ma dogo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka an ka bɛɛ ye maaya la ka a ɲɛmaayaso fo ka nin baara ninnu na ka duwawu k'u ye ala ka an n'u dɛmɛ n'an bɔra an bɛ sɔrɔ ka na san 2025 kɔnɔna na cɛkɔrɔba ɲuman a ye lama minnu kɛ mun Sadia an fa n'an karamɔgɔ n b'a dɔn k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ale bɛ lamaga de la a bɛ wuli ka jɔ de la a bɛ cɛsiri la ala diɲɛ don o don ala ka diinɛ laseli la jɔnw kandali la n'a kɔni y'a kanu ka dɔɔni de t'a la ka d'a kan anw yɛrɛ tɛ bɔ a bɛɛ kalama an sera ka fitinin min fara ɲɔgɔn kan o de bɛ tali kɛ a fɔlɔ ziyaraba min bɛ kɛ san o san Tamani dugu kɔnɔ ala sɔnna ɲinɛ baaraw bɛɛ lajɛlen bolo da la ka bɛn avril kalo ma o kɛra ka bɛn avril kalo la o kɛnɛ kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen seriyali kɛ jaw la kɛnɛ min n'a seriyara maa caman de fɛ ka bɔ jamana ye fantan ani naani bɛɛ hakɛda fo ka taa se jamana kɔ kan a kɛra ko ye ko min kɔni ni a ma dogo diɲɛ maa la den sɔrɔ yɔrɔ wari sɔrɔ yɔrɔ a bɛɛ sɔrɔ yɔrɔ de don a bɛɛ de sɔrɔ mɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ ye dɛ diɲɛ ani lahara a bɛɛ de sɔrɔ yɔrɔ ye tamani ye a bɛɛ de sɔrɔ yɔrɔ ye tamani ye fo dɔrɔn différence ye jumɛn ye o ye ŋaniya yɛrɛ ye e yɛrɛ ziyarakɛden yɛrɛ bɛ taa ni ŋaniya min ye ala b'o de bɔ k'o yira i la sinon fɛn bɛɛ de sɔrɔ yɔrɔ ye tamani ziyarakɛyɔrɔ in ye an bɛ ala deli ala ka san caman yira an na o fɛnɛ o kɛra mois d'avril kɔnɔna na mois d'avril kɔnɔ an b'a dɔn k'a fɔ ale kɛra kalo ye min charge la kosɛbɛ an ka cɛkɔrɔba bolo a ka agenda kɔni sanga ni waati bɛɛ lajɛlen an bɛ ala deli sijan ni lafiya de la ala k'o d'a ma hali bi o fɛnɛ tugura Seku Mawuluduba la Seku Mawuluduba Sekukaw fɛ yan ye Segu ye Sekukaw n'u y'o f'i ye hakili sigida o y'a bannen i tɛ kɔngɔ i tɛ minɔgɔ mais n'i nana Segu i jiginna jatigila la u m'a f'i ye ko yan ye Segu ye o kɔrɔ i ma bisimila ka ɲɛ dɛ n'u ko k'i ma ko yan ye Segu ye e y'o fɛnɛ fɔ mais an b'a dɔn n'o ma f'i ye dɔrɔn o kɔrɔ ye i hakilila kana tigɛ kana bisimila la ni karamɔgɔ taara n'u y'u ka kuma kɛ k'a ban i b'a ye kuma u b'a f'u ma ko bani yan de ye Segu ye o kɔrɔ k'aw bisimila ka ɲɛ mais n'u m'o f'i ye i bɛ farati la dɛ ayiwa baaraw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɛra avril kalo kɔnɔna na o fɛnɛ kɛra kɛnɛ min ni a kɛra a wasara kosɛbɛ ka d'a kan alisilamɛw bɛɛ ye ya bani magɛn Segu dugu kɔnɔna na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen taara ka taa fara a kan ka nin dunba in ɲɛnamaya i b'a ye k'a fɔ ko Segu mawuludu la Segukaw bɛ kɛrɛfɛ dugu bɛ tɔnɔ caman sɔrɔ ni Segu mawuludu ye misaliyala Kuremale kun fɔra dugu minnu bɛ ka daminɛ Suwala Jabal ka taa se o n'a ɲɔgɔnna dugu ninnu olu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan Masina n'a Mara olu bɛɛ de bɛ na ka na fara Segukaw kan mawuludu kan u bɛ profiter o senfɛ ka y'a bani ye siga t'a la o fɛnɛ de tugura Sikaso an bɛ Segu président fo yan'an ka bɔ Segu Mohamed Kulubali Mohamed Kulubali numéro 3 an b'a fɔ k'a waleɲuman a sumalen don mais hakili b'a la dɛ non hakili b'a la i b'a dɔn mɔgɔ sumalen ninnu caman bɛ yen ni min ta tɛ bana ye i bɛ taa sɔrɔ a ka ca ala fɛ hakili de b'a la quoi parce que ni hadamaden ni sɔnsɔnna i bɛ sumaya a
sumalen no mais a bɛ baara kɛ ayiwa an b'a fɔ Ala ka n'a dɛmɛ a bɛ wulikajɔ min na ansar kɔnɔna na Segu bɛn ni keleya ni karamɔgɔ ka hakilina ni karamɔgɔ ka laɲiniw bilali sen na a bɛ baaraba de la an b'a fɔ k'a ka bureau mɔgɔ bɛɛ fo ka Segu karamɔgɔw bɛɛ fo waati in na ka dugawu k'u ye an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba Sheikh Mohamed Lamine Thiam ka taa se a tɔw bɛɛ lajɛlen an b'a Sherifukɛ fo ayiwa ale kɔni an b'a fo dɛ parce que mɔgɔ ale bɛ émission lajɛ n'a tilala Mohamed Saliou karamɔgɔ mɔgɔ tɛ mɔgɔ apprécier ka bɔ on va la mener mɔgɔ bɛ apprécier ni fila n'o y'a kisɛ a tɛ i tɔɔrɔ non a bɛ Sherifila émission lajɛ a b'a apprécier n'a ni Sherifila baarakɛlaw nana a b'u fo a bɛ bilasirali minnu kɛ a b'o kɛ o la n'an sera Segu an bɛ Mohamed Saliou karamɔgɔ fo an b'a fo ka Ustaz Koyita fo ka wudu ɲɛmɔgɔ ani Sori Ibrahim an ka kalanyɔrɔ directeur ba an b'a fo k'a waleɲuman dɔn n'Ala ka diɲɛ ye ka dugawu k'u ye u ka mawulidu ka di an bɛ dugawu kɛ Ala ka san caman yira na an bɛ na ni inchallah ayiwa o tɛmɛlen kɔfɛ an y'an kunda e delila ka taa Segu wa a ka ca ko Segu ye ne taa yɔrɔ de mais kama bɛ kuma ye sisan dɛ est-ce que ka mun de fɔ a delila ka taa sisan wa bien waati ne tɛ ka fɔ n'a delila ka taa Segu de ka delila ka taa Segu wa Segu kɔni ni Bamakɔ ye ɲɛtuba ye i bɛna fɛrɛ ka taa Segu ayiwa an bɔlen don Segu an y'an kunda Sikaso kan Sikaso mawuluduba n'o ye Yabani yɛrɛ ka Darul Hijra Ala sɔnna ka olu fana kɛrɛnkɛrɛn n'o ye ka maatɔw to an bɛ Sikaso kaw fo yan nɔ k'u waleɲuman dɔn siga t'a la namara foyi t'a la depuis ni kunun fo ka taa se bi baniko kɔni u ma kulen k'a la n'a denw bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye o fana baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra avril laban na ka taa don mai daminɛw la o ko fana kɛra kabakoba de ye a kɛra kɛnɛ wasalenba ye maa caman de fana b'i ka baaraw bila waati ninnu na ka nin waati ninnu kunbɛn ka kɛrɛnkɛrɛn ka taa fara Yabani kan ka taa duwawu minɛw na ka se ka t'u ɲɛ da Sirifikɛ yɛrɛ nɔrɔ kan ka d'a kan ale yɛrɛ yeli fɔlɔ o y'a damana nɔrɔ ye a bɛ kumakan minnu fana fɔ n'i y'olu ta ka baara kɛ n'a ye o fana ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan maa dɔw de fana bɛ yen nɔ san kɔnɔ nin waati ninnu t'olu jɛ u mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn na u b'u ka bolo b'u baara bɛɛ lajɛlen na ka Sikaso magɛn an bɛ Ala deli Ala ka ɲinɛ baaraw fana yira an na ka d'a kan san kun jɛra ka ban amin ni Ala sɔnna ma yan'an ka bɔ Sikaso ni mago bɛ maaw la maa minnu ni bani jɛra san 30 a jate la a caman de bɛ Sikaso u balolen ɲɛw b'u fɛ u tulo b'u fɛ u hakili b'u fɛ siga t'a la olu ɲina ka i n'a fɔ tonton Bulo Abdoulaye Cissé ninnu ka taa fara fɛ Lobugu Adama a n'a ɲɔgɔnna caman karamɔgɔ ka 12 mai a y'an sɔrɔ ɲinan ko Sikaso a mɔgɔ ninnu an n'u baro la olu bɛ karamɔgɔ dɔn kosɛbɛ yɛrɛ n'u da don karamɔgɔ la k'a fɔ i b'a dɔn k'a fɔ kabini kunun fo bi u ka layidu b'u bolo dɔrɔn de fɔ karamɔgɔ ye mɔgɔ ye olu ma dan sɔrɔ a la parce que olu ko olu caman de y'a daminɛ mais don o don i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ k'a ɲini k'a magɛn k'a fɔ k'u bɛ kɔ a la u tɛ se ka kɔ a la o caman ba de bɛ yen i b'o caman de jate Sikaso mara la Sikaso tɛ Hayidara ko tulonkɛ la voilà parce que olu mawuludu ye olu ka sali de Sikaso mara kɔnɔna na an bɛ Sikasokaw fo k'u ka ɲɛmaayasow fo u ka section 6 min bɛ labɛn kɛ sisan ka mawuludu baaraw kɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'Ala ka diɲɛ ye n'an bɔra yen nɔ Yabani Ala sɔnna ɲinɛ fana a y'i ka taama minɛn ta k'i kunda Laginɛ Konakiri kan o kɛra ka bɛn juillet kalow ma ka sanga ni Ala ma hinɛna an karamɔgɔ Alhaji Mahamudu Kamara ni ale ye Union nationale des grands marabouts di Guinée ɲɛmaaba ye ka fara ka jɛkulu kan san o san u bɛ duwawu kala kɛnɛba de labɛn fɛn min ye Laginɛ a sufi karamɔgɔ a kalifabaw n'a sekubaw bɛɛ lajɛlen de bɛ fara kɛnɛ kelen kan ka ŋaniyaw kɛ kelen ka dusukun kɛ kelen ye ka duwawu kɛ ka Ala wele u ka jamana ye ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen nka Ala sɔnna ɲinɛ u y'a kanu ka wele bila
an fa ani an karamɔgɔ ma a ka se ka taa fara u kan ka kɛnɛ in nɔrɔ jidi ala sɔnna an karamɔgɔ a ye wele jaabi ani an ba madame Haidara tanti Fatima Zahara Tarawele olu de farala ɲɔgɔn kan taa ni tagama in kɛ alhamdulillah tagama in yɛrɛ kɔnɔna na ne hakili yɛrɛ tun bɛ yen nɔ ne yɛrɛ de kan ka se ka caman ne bɛ yɛlɛ ka fɛn min ko ni ko duman tɛ fɔli kɔ yɛrɛ la ni ko duman ninnu tɛ fɔli kɔ lajinɛ voyage cɛ an bɛna to ka ko ninnu jateminɛ quoi parce que e ni Buya aw tilala nɔrɔ bɛɛ lajɛlen na quoi a y'a ɲɛɲini cogoya wɛrɛ la ou bien Fatima olu fana don nataw la olu fana bɛ se k'a fɔ ko anw ye ni janto in kɛ dɔɔnin tɛ don dɔ la an fana bɛ kɔrɔ an kɔrɔ la aw fana b'an remplacer aw tɛ ka kɔrɔ ko mais n'aw m'an tɛgɛ don depuis sisan nɔ n'aw kɔrɔla ka taa ten tɔ aw b'a ta dɔɔnin a nɔfɛ lajinɛ voyage ye an selen ko yen nɔ an ye kabako ye sabula yen sufi karamɔgɔ ninnu u y'a ye k'a fɔ ko duwawu de bɛ fɛn bɛɛ dilan wallahi u ka hakilinaw sigilen bɛ duwawu ko kan duwawu min de don kalo kɔnɔ u bɛ kuranɛ kalan kɛ bɛɛ b'a k'i ka yɔrɔ la maintenant a bɛɛ bɛna fara ɲɔgɔn kan k'a kuncɛ maintenant ɲinan ko u y'a kanu k'a fɔ ko aw tɛ jɔ an ka duwawu tigi yɛrɛ wele a banna dɛ u ka jamana mɔgɔ kelen ma sɔrɔ min b'a fɔ ko ayi bɛɛ jɛnna n'a ye u ko basi t'a la ko ka farafina duwawu jaabi basan ka dangele ba maran ka dangele wasila i ma tagamatɔ ye bani natɔ yɛrɛ gansa bɛ adamaden fa bani tagama cogo i bɛ yala dugukolo sanfɛ ayi i t'a ye alaja bɛ tagama cogo min na dɔrɔn mori min ni juru t'a la mori min tɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ ye mori min ni faama ka wari t'a kɔnɔ o de bɛ tagama ta sinon ni mori bɛ se ka mori caman bɛ tagama o fugulan jɛngɛnen kɛlɛ jɛngɛnen parce que munna dun fɛn min bɛ yen quoi i ma ye mɔgɔ ta ka ca ye n bɛ min f'i ye ni mɔgɔ ta ca ye la ka fula bɛ jɛngɛ i bɛ jɛngɛ kɛ se k'i tilen faamaw ka wari b'i kunna i bɛ tilen ka taga min ale bɛ tagama cogo min na a yeli bɛ wasa a donnen lajinɛ a kɛra nisɔndiya ko ba de ye o ma mais an ka tiɲɛ fɔ lajinɛ karamɔgɔ ye bani bonya walahi lajinɛ karamɔgɔw a mana taa yɔrɔ yɔrɔ u b'a fɔ ko bonya bɛɛ y'a ta ye mais o i b'a dɔn min hinɛ bonya n'a bɛɛ an ye cɛkɔrɔba min ka fatuli fɔ Alhaji Mahmud Kamara walahi ni cɛkɔrɔba ye bani kanu mais a y'a kɛ bani bɔra yen kalo dama dama dɔrɔn a fatura walahi cɛkɔrɔba in de kun y'u ka ni mouvement in ɲɛmɔgɔba ye n'o ye u ka n'i ye ka kuma faamuya a bɛ i n'a fɔ an ka groupement bɛ yan cogo min na u bɛ ten de mais bani bɔra yen a ma mɛn yɛrɛ ale yɛrɛ ja ka waati selen don i m'a ye mɔgɔ ɲuman kanu ka ɲi dɛ tu sais cɛkɔrɔba ye kuma minnu fɔ bani ma a y'a fɔ ni dusukun de a ko bani kun bɛ se k'a fɔ a tɛ taa lajinɛ parce que ale b'a dɔn a occupélen don mais ala sɔnna ma a ka charge n'a ka fɛn bɛɛ a sɔnna olu yɛrɛ u b'olu fa mais an taalen lajinɛ tu sais a ma se bani yɛrɛ ka taa duwawu kɛ dɛ moriw b'a fɔ fɛn min ye duwawu jaabi ala y'o de jigin depuis ala ma den sɔgɔmada fɛ 6h30 fo ka taa se 15h45 ma san bɛ ka na san fitinin tɛ dɛ a bɛ jiginna de i bɛ san kisɛ min dɔn an hakili la k'a fɔ n ko san kɔni mais bani yɛrɛ kɔni taara ten dɔrɔn an ka taa nin ko fɛ parce que u ka programme de don gasi ni layidu kama san ko bonyana ka se niveau min na walahi a ko a jour ka baara kan mais layidu dafa kama bani bɔra mais bani fana bɔra k'i ɲɛsin a yɔrɔ ma san jɔra o la n k'i ma n ko sanji ye san cilen de mais a kɔfɛ hɛrɛ min donna lajinɛ a ma dogo mɔgɔ si la a tɛmɛna karamɔgɔ ye kabako mɔgɔ de ye quoi karamɔgɔ bɛ wali ɲuman dɔn kɛ a b'a ka mɔgɔw fɛ i ko n kun bɛ yen de ko n ka dɔ fɔ a la n bɛ k'a fɔ o de kosɔn tu sais a kun bɛ se ka avion ta i ma ye ka bɔ Conakry ka segin ka na Bamakɔ lafiya b'o la avion ɲɛfɛla i sigilen lafiyalen e yɛrɛ ye avion ye o classe business voilà classe business kɔnɔna na mais a ko mɔgɔ caman de bɛ a bɛ san caman bɔ olu tɛ k'ale ye k'an ka jigin duguma sira fɛ a ka tagama a ka ɲɔgɔn ka se ka ɲɔgɔn ye o duguma sira an ye lajinɛ dugu caman de kɛ walahi dugu ninnu n'an sera yɔrɔ yɔrɔ Haidara duwawu k'an ye n tɛ se maninkakan na sinon n kun bɛ sigi o kan bilahi ni yɛrɛ y'u ye i b'a dɔn k'a fɔ kanu yɛrɛ yɛrɛ don an de ye kindiya kɛ ka taa se dugu caman mais an nana ka na laban Kanga Sekuba Kanga ka denbaya an b'u fo yan k'u waleɲuman dɔn olu fana bɛ Kanga o selen bani selen ko k'a ka du de don u ye bonya bɛɛ segin a ma bani ye wajulu kɛ yen ka bilasirali kɛ an b'u ka ɲɛmɔgɔw fo
tu sais ala ko do ke bani mori be kana ka nyini ala ka kie tu sais fama bebe banbuya e wala o te fuye quoi hana madi ni te natala mo quoi ni kurani yere i kunani yere ba fe an bora Conakry fu kana an se kure Mali uka escorte de ba no financiera cercle fon fena ye fama munu be were leta na o sera yoro mina mobili be an ye fe escorte normal e boli chukomi sécurité danitu au kera Côte d'Ivoire au kera lajina antali amanga général fou la Guinée tchadjan Mamadi et amba foka Doumbouya ah fakuli modé ambo fay mais il te a fait un fois aller mais bien aller Doumbouya pala Doumbouya présent ya nyuma na mayo da fara ko Doumbouya à présentement ya nyuma so atonu fasiki Doumbouya ni solo Doumbouya nu a familia a présent foka wala nyuma do ka duwa ke aye akera jamana nyemgo election kera ami duwa ke ala ka ke here ala ka here la Guinée maka la Guinée befu ka duwa ke ala ka la Guinée ta ke here ni ala shini kena di ala na sege lala aywa basta la Guinée kadi de aywa akadi ala ko ci aywa basta comme baramo befu aywa amba baramo fo ay ni kelen roni me aywa anga teme metemola Ousseyn Diallo no temena ambi ankunda utkalo kan utkalo o kera dunyumana ziyarai Mazar Sherifla ni mafli ab fotini ko ato foti Mazar Sherifla kibe wuro sara amba ha wari mine wala kanke amne kata di kambo aywa utkalo la ambela jele nyogon soro afa adonyumana afa ani ankara mo dafe aywa anga Sherifla furi sanma minnu be ino kata duwa kuye ninga klaka duwa nyine ufe ina fo sanwosan abike chogomina ufene ma chama de ankara mo mage kabo kofe jamana la kumate anga jamana ere konna nuna bela jele nyogon soro awati la ina fo amba kalama chogomina nango tamaniye duwa ujabi yore donyumana ere mo ti dam maka ukumala kadaka mo do yere bita yere bi balika do ye ziara ke yoro ina a yere bi yere nyinga ko nuna na munai ay ziara ke yoro ina bomo ko ba mo do ne kaba ko bare do ibe bomo ka itala yoro taka inde ere do de be mo wata mo bla fuye dina ziara do ite sotra mai bomo ko abede bi ikula wallahi wa ite mo suba kono mo ulu so minimbala ni be aywa yere ko be dow ye ibe dow ye la halia do la yere bi yere nyiga ku fil la tayro la do wa wala ko mi do be jabi parce que do be jabi no fe na kara alakama ani alakama mo ni aja temina am so roba dalime Muhammadul Madani o dalimbe Alhaji Bunanyeng kata se an fa da kamaisa bines tanti baron mo nyumo gansa ne dalimbe mun sona ka to Muhammadul Madani wallahi ka alai wala ulu kama ala be son ka kodo ke ami do ka ala ka hinu bela jelena karamo do imana ziara ayira keneka ayo fana nyana maya o temelen ko fe famille association ou bien fondation mimi wele ko Kafag ni anyemo baye du professeur Abdullah Mohamed Jara ni ne mafli uluye jonjon kerengerelen takadi ankara mogoma walma amba fo titri no e darajatu doctora ka di ankara mogoma ka sangani aka wulika jo anaka chesri anulu yere kabako mi ankara mogola ka fo kibi mogodo soro ni wati na mi ma janfan kalana me ka klakana aka baraw ye ka ka kuma kan fena ta ka lege ka ka blasrali kan ta ka lege ka ta ye mamunu tara diplôme keme o sogolon kana danyon kan olu yere mase ko baraka ayulu kamana gan ko sebe u fena ko a jongala ni ma kanga bunye ni doctora yi ni doctora kanga di mama ni chokoroba nyuma ni doctora kanga di ama sigatala kadaka abe kodon kuma minu fo abe doni kuma minu fo ka kila kana yere ye ka fo ko ama janfan kalana abe mugo kamana gan ko sebe o kama femie fondation Kafag u ya kanu
ka ni bonyeba in ta ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ni yɔrɔ in na ne hakili la e ni professeur yɛrɛ ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ a ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲininka yɛrɛ nin ko in la min b'a la parce que a ye maliyɛn caman nisɔndiya u ka nin baara in ko olu yɛrɛ de sigira k'a ye k'a fɔ Mali kɔnɔ mɔgɔw bɛ yen olu ye baara dɔw kɛ n'o ye dawa sira ye ka maaw wele ka na Ala ma o kɔfɛ ka tila ka maaw cɛla bɛɛ fɛn minnu ni mɔgɔ bɛ taa kalan k'a kama olu ye a baaraw kɛ mun ka bon hakili ma k'a ye fana tuma dɔ la n'a fɔra k'a fɔ ko an ka jamana in kɔnɔ sisan karisa a ye kalan kɛ niveau jumɛn de b'a la wallahi o de bɛ fɔ dɛ o de bɛ fɔ a bɛ fɔ non ko diplôme jumɛn de b'a bolo doctorat de b'a bolo olu ko ko n'o de don il faut que an ka cɛkɔrɔba ninnu ko k'u lajɛ a don na u ye wolomali kɛ mɔgɔ dɔw tun bɛ Kayi i n'a fɔ Cɔrɔma Baro ninnu ani Cɔrɔma Bɔkari Fofana ninnu Kayi olu bɛɛ tun b'a la Sikaso fɛn a tɔgɔ Sanogo Mansuru mais a ma se ka kɛnɛ sɔrɔ a dira a denkɛ ma o kun bɛ yen nɔ u ye wolomali kɛ Segu Bakari Madine voilà denkɛ Mansuru de taara a nɔ bila taara ale nɔ na o n'a ɲɔgɔnna Segu mara kɔnɔ njɛturaw bɛ minnu yɛrɛ ye sɛbɛnniw kɛ k'a bila diɲɛ bɛ ka nafa bɔ a la o mɔgɔ ninnu u y'a kanu ko ka bonyamasegin k'u ye voilà u décorer ni nin ye ka nin d'u ma i b'a ye k'a fɔ sinon doctorat ko tɛw n'i y'a jateminɛ an karamɔgɔ Sada Ture Ala ka hinɛ la o denkɛ fana kun b'a la ninnu n'a ɲɔgɔnnaw a kɛra olu bɛɛ ye mais a ye mɔgɔw nisɔndiya parce que nin cɛkɔrɔba ninnu waati min na denmisɛnnin alimami marabaliw dɔw bɛ yɛlɛ ni ninnu tɔgɔ ye k'u nini k'u buruja k'a ye mun b'u ni dɔnni cɛ parce que jara ninnu c'est des gens u yaalala diɲɛ fan bɛɛ niveau bɛɛ b'u la professeur de don mais de fait que u lamɔyɔrɔ a ɲɛna u ka kalan ta yɔrɔ ɲɛna o y'a ye u ye nin cɛkɔrɔba nin fana ka sɛgɛn ye u ye a bonyamasegin ta k'a di a don na Mali bɛɛ mɔgɔ kun bɛ yen a kɛra fɛn nafamaba de ye 2025 kɔnɔna na n'i ko i ka fɛnw jate ninnu bolo bɛ da min kan a bɛ da la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u sigiyɔrɔw ka ca u bɛ Mali la u bɛ Niger ne ma fili u bɛ u ka fɛn université Jamiatu Afriqiya ni ma fili est-ce que u tɛ ni ma fili u bɛ Falajɛ de voilà ni ma fili u bɛ u sigilen bɛ yɔrɔ caman u ka bolofaraw bɛ yɔrɔ caman n'u bolo dayɔrɔ dɔn an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka kalan a ma kɛ fu ye an t'o fɔ ayiwa Ala kana an ka kalanw kɛ fu ye Ala kana an ka dɔntaw kɛ k'an kɛlɛ o kɛra ni Ala sɔnna ma 2025 kɔnɔ ayiwa an bɛ tɛmɛ o hukumu fɛnɛ kɔnɔna na an bɛ laban ni mois de décembre ye ni an yɛrɛ filɛ o laban yɔrɔ la sisan an karamɔgɔ a ka tagama sen fɛ Senegal jamana kɔnɔ Ala sɔnna fɛn min ye an mɔmuso Ala ma hinɛna Aja Basitan Tarawele ale ka sanyɛlɛmɛ baaraw ye a sɔrɔ yen nɔ a ye hakililajigin suba ɲɛnamaya Senegal Jamiyatu Ansardin ani kanuɲɔgɔnw ye kɛnɛ min ni a kɛra kɛnɛ wasalen ye kosɛbɛ m'a dɔn ayiwa wɔlɔfɔw caman u y'u ayiwa u ɲɛ damuda ni y'a bani ye u tulo nɔrɔ fana na ayiwa dusukunw fana nɔrɔ la ni y'an karamɔgɔ ka bilasiralikanw ye kɛnɛ in kɔnɔna na o tɛmɛlen fana kɔfɛ tile damadɔni fana o bɛnna ni Seyida Fatima Zahara Seyidatu Nisail Alamin ale ka bangeli baaraw fana ye an fa ni an karamɔgɔ ale fana ye o ɲɛnamaya a y'o kɛnɛ fana ɲɛnamaya Senegali jamana kɔnɔna na a kɛnɛ fana kɛra kɛnɛ wasalenba ye hakila an ye ja ninnu seereya m'a dɔn ni kun y'a da wajulu kɛnɛ kan wajulu kɛnɛ kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ an bɛ Senegal président Jamiatu Ansardin président min bɛ yen Suleman Traoré an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn n'i y'a jateminɛ Basitan ka san kunbɛn olu ye wajulu labɛn ka ci bila DGP de ma o y'a sɔrɔ waati kelen na karamɔgɔ bɛ sɛgɛn lafiɲɛ bɔ la Senegalikaw fɛ yen nɔ bon karamɔgɔ kelen kɔ ka bɛn ni a ye a ko ale ba a tɔgɔla kɛnɛ o ka sigi ale tɛ sɔn fiyewu ka wuli n'ale ma taa sen jɔ o kɛbagaw ka bonyamasegin k'u ye parce que mɔgɔ wɛrɛw bɔra dugu wɛrɛw la ka na Dakar i b'a ye ani dugu caman mun nana ka na fara ɲɔgɔn kan ɲɛnamaya i b'a dɔn wɔlɔfɔw kɔnɔna na o bɛ se ka fɔ n b'a dɔn Dakar kɔni Dakar tɛ fɔ o la an b'a fɔ Senegali womisɛnninw n'a wo kumabaw caman de tun bɛ yen i b'a ye k'a fɔ karamɔgɔ ye kabako mɔgɔw ye mɔgɔ minnu hali u tɛ bamanankan mɛn a bɛɛ kun bɛ kɛnɛ kan yaya n'an ka def ana wa kɛrɛge maa ngi fira i ma ye problème yɛrɛ kɛra mais ne kun bɛ se ka traduction dɔw kɛ ne dugna ana dugna tuuti an bɛ wolofakan dɔɔni mɛn i ma ye
Una ɲɔgɔn e bɛ yɛlɛ o la e bɛ dɔ mɛn a ne bɛ tuuti min mɛn o tuuti ni ne kun bɛ se ka taadeli dɔɔni kɛ ka filakan fara dɔɔni kɛ i m'a ye an na deg na tuuti wolof ka Senegal fo ni waati in na président Diomaye Faye n'a ka jama an b'u fo k'u ka waleɲuman dɔn k'a ka premier ministre fo ka Senegal karamɔgɔw fo an y'a ye k'a fɔ a kɔnɔna na karamɔgɔ taara juma saliw kɛ yen karamɔgɔ Senegalais bɛ karamɔgɔ fɛ ka se niveau min na Senegalais ka karamɔgɔ ko ne ni Côte d'Ivoire ni karamɔgɔ taara yen olu b'a k'a ka to yen n'a taara Burkina ne yɛrɛ k'u jɔyɔrɔlen don e b'a dɔn min bɛ kuma balawu kuma minnu bɛ Senegalais ninnu da la ko ka karamɔgɔ to ko ɲinɛ tafsiru bɛ taa sigi ko président ko n'i ma farati nin kuma fɔli la a ma ɲi dɛ u ka sabali ko tafsiru bɛ taa kɛ Senegali yira karamɔgɔ ye maa caman yɛrɛ ka bonya karamɔgɔ tɛ bonya a t'a dogo a caya n'a dɔgɔya sigiɲɔgɔnw ni balimaw ni mɔgɔ wɛrɛ gansanw parce que ale yɛrɛ yeli kun ye curiosité ba de ye an bɛ dugawu de kɛ Senegalais ye nin waati in na u ye bonya min ta k'an karamɔgɔ sɛgɛrɛ Ala ka a kuma dayɛlɛ ka gɛlɛyaw bɛɛ wuli an sartɔnden fɛn fɛn bɛ an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ tɛmɛ ayiwa nin de ye bakurubaw ye an sera ka mun ta san 2000 nin ni Bamakɔ a ye kɛnɛ minnu sigi a bɛ taa a bɛ invité kɛnɛ ninnu kɔnɔna na mawlidu kɛnɛw kuranɛ kalan ziyara a ka ca n'i ye nin ta k'a lajɛ kuma dɔw la walahi alul beitu ninnu surtout an karamɔgɔ yɛrɛ n'i gɛrɛlen t'a la i t'a faamuya quoi lafiya yɛrɛ tɛ cɛkɔrɔba in siga foyi t'a la kuma dɔw la e yɛrɛ sigilen i mana jateminɛ kɛ f'a hinɛ b'i minɛ a ka agenda chargelen don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen a bɛ taama na o a sigilen bɛ yan nɔ resueliw o n'a ɲɔgɔnna caman mɔgɔw haju ɲɛnabɔli mɔgɔw lamɛnli n bɛ Ala de deli dɔrɔn bɛɛ lajɛlen de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ si ani kɛnɛya la ka di ni cɛkɔrɔba ɲuman ye ma Umu ni baraji ka dugawu kɛ Ala ka jidili kɛ hayi sisan Malimatu dɔnkilidala dɔ bɛ yan awɔ dɔnkilidala min b'an bolokɔrɔ yan sisan o de ye Van B ale bɛ kuma dɔnkili min kan o de ye ko Kidal an ka Kidal tigiya an y'o minɛ o dɔnkili kɛra dɛ dɔ bɛ Kidal minɛ ni date dɔn ya kafi asu t'a dɔn le 19 14 ou le 19 bon salon où il y a un anniversaire le 19 novembre c'est là donc date de tourner la benori donc on date to la ni kono inchallah ambe kidalkaw bɛɛ fo ni waati na ka dugawu kɛ u ye hayi sisan wasa min bɛ yen Ala ka u dɛmɛ a la ka général Gamu fo ale min ye Kidal gouverneur ni waati na an bɛ kɛnɛ di Van B kɛnɛ b'i bolo Sherifla la k'aw bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Sherifla baarakɛlaw bɛɛ fo ko Ala ka sankura hɛrɛ d'an bɛɛ ma an'an ka cɛkɔrɔba n'o y'an ka Cheikh Sherif Ousmane Mariane Haidara an'a ka denbaya ani maliyɛn bɛɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ amin merci beaucoup Ala ka san wɛrɛ yira na nin kun ye an ka denmisɛnnin artiste dɔ ye Van B a fana ye mɔgɔ ye min ni a hakili b'a yɛrɛ la kosɛbɛ a ka fɔliw kɔrɔw b'a la a bɛ dɔnkiliw da mun nafa ka bon kosɛbɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn dɔnkilidala wɛrɛ bɛ yen e b'a ka dɔnkiliw lamɛn an b'a lamɛn awɔ Mali dɔnkili kɔni n'i ye min fɔ n'a ka ɲi an b'a lamɛn dɛ komi a bɔra ka Kidal da sisan e bɛ dɔwɛrɛ min a caman ba mɔgɔ wɛrɛ jumɛn bɛ yen a ye ninnu ka kɔrɔbɔli de kɛ kɔrɔbɔli man ɲi mɔgɔ wɛrɛ jumɛn bɛ yen dɔnkilidala wɛrɛ min b'an bolo o ye Hamidu Kulubali an bɛ na wele bila ale de ma Sherifla télé généraliste de ale bɛ bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ale bɛ maliden bɛɛ de kɛ kelen ye Hamidu Kulubali ni labɛn sabatili na an bɛ kɛnɛ di a ma kɛnɛ b'i bolo walekum salam tɛmɛ n'a ye Savana tiede wakalo jate bifirike manake sabali magabi wasadonona ala de yafo kala fara mesa
sabali bauka no yechiye ala devisi fiuko au devisi ni maneti se abada kaune ni baudo kasabali agosi baudo kasabali imiga dauka ani mimiga fauma biji kono ngalote ngalo mitiga da siri fiuka biji kono ubise femina ubiso bagele na kaseto awi jama to ko sabali mimiga da haidara na deuna kira bona shidi dugu kolo safa nyogo bigada minga biji kono unatabe utika kuma unatabe utika minyana maya chinye haidara mi oro biji wani saye chinye yabani ni oro bilara ieni wedine na imoge kira mamadu kadine na mega mogo yeta ula nema mogo yeni tanyogo ke Sirifi una dara ula umiga fembe da uka utiga kumade ala yabani yebaga udijaya kateme atumbaga uka ni ala yabani yebaga jaya kateme idumbaga ka ili senge di binyani minu biga ukele uta udo ni mogo mimba udo uta ujuya naga ine fama ala fe igange bani na de udo maga yekani faruka no jamaka fajiri da fawatiye ngadulu mara ni mana bauma kakule mili watiwa fami alati duguje nasiru fi utembalu juguye haidara mi dunga ukene nisajuna makone ni bana jugu makone lumane bumi korodiye kane sila tunu nebita uko kadangili daula fungajiyaba tono ya mawuya toni misiri fide unjumuya kudamaru de bunjumuya toni misiri fide ukoniya ya waru de bukoniya mocha mambika unanibi aya usiki sonindoro abibali ningube kununi sirifikanu jongacha haidara kanu bagacha sirifikanu ye chama glabi kokaire suka vidomani haidara nabi ukanu kama ukera ire susafe kumakera suka sidi bonye na muka ode uke kumakera ukara mukobine mudumudu ode uke vidomani agabe maya bine mudumudu ode uke kumakera mama sirifi jude bulaini nabi amsaru chama befo ni amidu temotolo yini tamama babulo fifa toba ivori uga jagine silofone mujali maje turifuni bakari sidayoku ami ali usagara kongo barasa sidi fone amara sila farasi kono siri fufa zadefu siri fi una dara ula uliga fanga da uga utira kumale ayara di una sonda uye uliga fanga fa uga utira kumale sifle ba bela jilima alhamdulillah ami ala fo ka soli kira sanuma inka kan karamogo anaka demaya fo asidi sherif usman madan haidara o koffe ami malien de chema na musuma fo ni wakati na dieu fantani nani bela jelin fe ni an donné sankura konna na ami ala deli ala ka keshi bela jelima ala ka ke kenaya bela jelima ala ka bela jeli so laban ko nyumana ala ko ke ala kirana sumogo buyanu baraka kaso haketo boka solli ala rasulillah wasalim amido ami foki wala nyumando ami sira dima ka do ke samre anika nyogon soro ko ta soro alla fiale no na la ka jeyi sero ami foki wala nyumando ni ngwe anga zikir dala demseni mi fanana hakilu be nyogon fe kosobe ami do kay nyegata nyetawla miniti demandamani kado 2026 kono ya
2025 fɛn dɔ bɛ yen an tɛ ɲinɛ a kɔ don kɛra an tɛ ɲinɛ a kɔ o ye don jumɛn ye o ye fɛn jumɛn ye o de ye cɛkɔrɔba ɲuman dɔ cɛkɔrɔba ɲuman min ye diɲɛ fara ɲɔgɔn kan ka diɲɛ karamɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'o ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman Kayikaw fɛ yen nɔ n'o ye Ba Hame Ɲɛng hakilila Ba Hame Ɲɛng Ala ka wele sera a ma a ma dogo diɲɛ kɔnɔ Ala ye Ba Hame Ɲɛng kɛ mɔgɔ ye Ala y'a sɔn den caman ka a sɔn nafolo caman a y'a ka nafolo a y'a bɛɛ don Ala ka diinɛ dafɛ ɲumanya dafɛ ka tila k'a denw don a sira fɛ Ba Hame Ɲɛng ye Hayidara kanu ka se niveau min na kabako don a ma dogo diɲɛ mɔgɔ la a bɛ réseau kan fan bɛɛ a bɛ vidéo la fan bɛɛ a dawa o dawa a ko bani Ala tanu Ala hinɛli la a ye hɛrɛ k'i ye Ba Hame bɛ ne fɔ tise ale ɲɛ b'a la k'a fɔ a banna quoi Hayidara ye mɔgɔ tɛ se k'a kunbɛn dugukolo sanfɛ Ala kana ka min kɛ Ala y'o kɛ a ko k'a ka n'u danga a kana foyi fɔ a k'u to yen ni cɛkɔrɔba in de tun bɛ nin fɔ Hayidara fana tun b'a fa ɲɛnɛfin bɔ ni cɛkɔrɔba in ye Ala ka wele sera a ma an bɛ dugawu kɛ a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ Kayi kelen kɔnɔ an ka musokɔrɔba Ami Sidibe fana ne hakili la e fana y'o ka janabaw seereya n taara bɛnɛ yɛrɛ Alaye an ka musokɔrɔba ɲuman Haja Ami Sidibe Kayi Liberté sango san ni musokɔrɔba in bɛ mɔlidu sigi ka Sherifu ka baaraw ɲɛnamaya a ka kalanbolo tɔgɔ dalen bɛ an karamɔgɔ yɛrɛ la Seydi Cheikh Ousmane Marane Hayidara Ala ka wele sera ale fana ma an bɛ dugawu kɛ Ami Sidibe ka Ala deli Ala ka lahara sɔn ɲumanya ye Kayikaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an tɛ ɲinɛ Kayi an karamɔgɔ Seydou Diallo an b'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Alaji Seydi Ibrahim Diallo ka taa se an karamɔgɔ Ibrahim Ɲɛng n'an ko ko Mama Sall an b'a fo ka Kayi karamɔgɔw bɛɛ fo ka an balimakɛ fo n'o ye Ruzo ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Mohamed Sidibe Ruzo an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ani a bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na an ka correspondant minnu bɛ Kayi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na ka dugawu k'u ye Ala ka u dɛmɛ u ka baara kɔnɔ n'o bɔra an bɛ taa Côte d'Ivoire an b'an ka Fadi ɲɛmaaba fo n'o ye an ka président Adama Sakho Sanogo an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ k'a Sanogo ka dugawu kɛ baara min ni a b'a bolo Ala k'a fanga se an bɛ an balimakɛ Zakariya Danbele fo nin waati in na ka Layi Sangare ka taa se an karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen nin waati in na an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn ka Côte d'Ivoire bɛɛ fo nin waati in na ka dugawu kɛ san 2026 Ala k'a kɛ hɛrɛ ye miniti damadamani an bɛna don 26 kɔnɔ 26 Mori ko k'a ka di dɛ Mori ko ten Ala k'a diya Mori b'a dɔn ni san bɛ ka yɛlɛma fayidaw bɛ di mais ɲinɛ ta ye mun fɔra sinon ɲinɛ ma nɔgɔ dɛ u y'a fɔ dɛ u tun y'o fɔ u y'a fɔ Mori dɔw y'a fɔ dɛ dɔw bɛ yen Ala ka 26 in diya Mori 26 Ala k'a diya ko k'a bɛ diya dɛ a gɛlɛyara cogo cogo Ala kana essence manqué k'a la o kuma fɔ ɲɔgɔn ye Ala ka hɛrɛw dayɛlɛ Ala ka bondaw dayɛlɛ an sarden tɔndenw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan jamana 40 an bɛ donni minɛ ko bi ani kɔ n'a y'i diya i b'a fɔ ten an sariw bɛ min kɔnɔ an ka président Musafa Sila yan fo Kinshasa an b'a fɔ ka dugawu k'a ye ka Angolakaw fo ka Congo Brazza Congo Kinshasa a tɔndenw bɛɛ fo ka taa Libreville Gabon o y'i ka dugu ye ye n ka dugu ye o ka u fo k'u waleɲuman dɔn président Traoré n'a ka jama ma Pointe Noire fɔ dɛ ou bien Pointe Noire de fan Pointe Noire bɛ Congo de fɛ o bɛ Congo de fɛ o bɛ Baruni Gambie ka Pointe Noire o fana kɛra Baruni ta ye mais taga i ka mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ fɔ kɛ n bɛ min f'i ye bɛɛ bɛ yɔrɔ min na i dɔnnen don mɔgɔ dɔnnen an b'u fo k'u waleɲuman ka Congokaw fo nin waati in na ka dugawu k'u ye Ala ka an n'u dɛmɛ ka lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo Serifila fɛn o fɛn b'an lajɛ su ni tile 2025 gɛlɛya bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'a bɛɛ ban ka 26 hɛrɛ nati an bɛ lafiya fɛn o fɛn na an ka cɛkɔrɔba de don Ala ka si d'a ma ka kɛnɛya d'a ma ka succès d'a ma a jugulamɔgɔw Ala ka hakili ɲuman d'u ma minnu bɛ segin kɔ Ala k'u segin minnu tɛ segin Ala ka u ɲina bani kɔ Ala ka bani sankɔrɔta a ka fɛn d'aw kunna min b'a u ɲina o kɔ ni Ala ni kira sɔnn'a ma ka bakɔrɔba dugu kama cɛkɔrɔba hɔrɔn an b'a fɔ yan ka waleɲuman dɔn a ka wuli ka jɔ a ka cɛsiri la an bɛ dugawu kɛ Ala ka si ni kɛnɛya di o la an b'a ɲini Mohamed Keyita fɛ Zurayɛri kɔni n'a gosira dɔrɔn a ka ɲa ma ka fɛn dɔ latɛmɛ an bɛ tila ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni Ala ni kira sɔnn'a ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواتي وأخواتي أبناء وبنات جمهورية مالي، نستقبل عاما جديدا ونحن نلجأ إلى الله سبحانه وتعالى، نحمده في السراء والضراء ونسأله العون والتوفيق. إن وطننا يمر اليوم بمرحلة صعبة وابتلاء شديد، وقد أثقلت الهموم قلوب الكثيرين، وتعلمت أسر كثيرة، وضاقت سبل العيش على عدد كبير من أبناء شعبنا. إن هذا العلم الواقع لا ننكره، وهو ابتلاء من الله عز وجل، والابتلاء سنة من سنن الحياة. يقول الله سبحانه وتعالى: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. أدعو نفسي وأدعوكم جميعا إلى الصبر والثبات وعدم اليأس، فالصبر قوة، والإيمان نور، والعمل عبادة. والصبر لا يعني الاستسلام، بل يعني العمل مع التوكل والسعي مع الثقة بالله. فلنتحد ولنتراحم ولنتعاون فيما بيننا، لنقف مع الضعفاء ولنحفظ دماءنا، ولنحسن القول والفعل، ولنغلب مصلحة الوطن على مصالح الضيقة بالعدل والصدق والعمل والدعاء لنا ولأوطاننا، وننهض أمتنا. ومع دخول هذا العام الجديد نجدد نيتنا ونقوي عزيمتنا، ونعاهد الله على أن نكون دعاة خير وصناع عمل وخدام السلام لوطننا الغالي مالي. اللهم احفظ مالي وأهلها، اللهم ارفع عنها البلاء وانشر فيها الأمن والاستقرار، وألف بين قلوب أبنائها، واهد قادتنا وشعبنا بما فيه خير البلاد والعباد. كل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. أمي فلوك على دفو كعلى بركة كعلى ولي مندو كصلي عنك كرابا كنوي محمد صلى الله عليه وسلم، كصلي أسودين سني مونكا، كصلي أكاسابج مونكا نو بوراي. Ami fɛ ka an ɲɛsinnen bɛ sankura ma, sankura min n'o donna ka ban. An b'an ɲɛsin Ala de ma, ka Ala wele, k'an dama kasi Ala la, ka an ka wele ɲɛsin Ala ma ni sababa bɛɛ ye an ka jamana ye. An bɛɛ b'a dɔn bi Mali a bɛ taga sira min kan bi, a bɛ sira min kɔnɔ bi, fɛn gɛlɛman don, bi ma nɔgɔn, gɛlɛya bɛ yen, siran bɛ yen, jatigɛ bɛ yen, dekun bɛ yen. Mais ka fara an ka cɛsiri kan, ka fara ɲɔgɔnminɛ kan, ka fara sabali kan, ka fara an ka wuliko ɲuman kan, an jigi b'a kan se bɛ Ala min ye, a bɛna nin tɔɔrɔ ninnu yɛlɛmɛ don dɔ la, ka jamana in kɛ an sago ye, ka lafiya don a kɔnɔ, ka basigi don a kɔnɔ, ka kelenya don a kɔnɔ. Gɛlɛya anw b'a dɔn anw silamɛw k'a fɔ Ala ka latigɛw de don, diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye o de ye. Waati dɔ ka gɛlɛ, waati dɔ ka nɔgɔn. O tuma na Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ, a ko fa innama al usru yusran, a ko gɛlɛya bɛɛ kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen, a ko gɛlɛya bɛɛ kɔfɛ nɔgɔya bɛ yen. Mana ne b'i n yɛrɛ wele, ka jamana den bɛɛ wele n'o ye maliyɛnw ye, minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan, k'a fɔ an ka sabali, an ka sabati, an jigi kana tigɛ. Fo an k'a dɔn sabali o ye fangaba dɔ de ye.
ka dala ko ala bɛ se ka hɛrɛ na nin bɛɛ kɔfɛ o ye nɔrɔ de ye o ye nata min ni ala sɔnna a bɛ fa fana nka sabali kɔrɔ tɛ an k'an sigi sabali kɔrɔ tɛ an k'an bolo d'an sen kan la an k'an ka wuli cɛ kelen wuli cogo la an faso ye an bɛ se min na wale la an bɛ se min na kuma na an bɛ se min na cɛsiri la k'o kɛ nin jamana in a bɛ se ka bɔ nin cogoya in na ka kɛ lafiya ye maliden bɛɛ ye cogo min na tiɲɛ don siga t'a la fiyewu gɛlɛya bɛ an fɛ mali kɔnɔ bi gɛlɛya min dogolen tɛ maa si la baloko gɛlɛyaw b'a la jago gɛlɛyaw b'a la ka bɔ dugu la k'i taa yɔrɔ sɔrɔ o gɛlɛyaw b'a la a gɛlɛya ka ca mɛ nin gɛlɛyaba in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna ni maliyɛnw ka bɛn ye ni an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye ni an ka ɲɔgɔn minɛ bolo kelen na ye ni ala sɔnna ala bɛ nin gɛlɛya in wuli ka bɔ an ka jamana kan ni ala sɔnna an mago bɛ lafiya min na a bɛ sɔrɔ ni nin sankura in doni ye a ka kan maliyɛnden bɛɛ ye an k'an ka ɲɛw yɛlɛmɛ faso wɛrɛ t'an bolo nin jamana in kɔ jamana in n'a gɛlɛyara cogo o cogo anw de y'a denw ye n'a jara cogo o cogo anw de y'a denw ye an mana taa diɲɛ jamana o jamana na a bɛ fɔ maliyɛn de filɛ nin jamana in na hali n'a ye jamana mara o jamana in mara dɔ n'a fɔ maliyɛn don nka a kɛra an ka jamana tigi ye o tuma na jigi o jigi banna ala kɔfɛ o ye an faso de ye ala ye an bila jamana min kɔnɔ n'a tɔgɔ ye mali o tuma na an kan ka wuli ka jɔ an kan ka an cɛsiri an kan ka baara kɛ cɛsiri bɛɛ la an seko bɛɛ la jamana in bɛ se k'a se yɔrɔ sɔrɔ cogo min na bɛn kɔnɔ kelenya kɔnɔ mana ni nin sankura in doni ye n'o ye l'an 2026 ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka 2026 in doni kɛ an ka jamana ma hɛrɛ ye a k'a kɛ bɛn ye a k'a kɛ sabati ye o kɔfɛ anw bɛna layidu di karamɔgɔw wajulikɛlaw ka layidu ta jamanadenw ye ka layidu di ala ma ko an bɛna kɛ wajulikɛla sɔ hayiramaw de ye wajulikɛla minnu b'u faso jɔli fɛ u t'u faso cili fɛ wajulikɛla minnu bɛ hɛrɛ ɲini u faso ye u tɛ tɔɔrɔ ɲini ni u faso ye an bɛna kɛ layidu tabaw ye faso denw ye k'a fɔ nin jamana in an ka dɔnta an bɛna kɛ ka jamana in basigi ka kɛ kudama salami ye an bɛna kɛ kisi kɛbaw de ye ani kisi walebaw an faso ye an tɛna an faso ci an tɛna mɔgɔ dɛmɛ k'an faso ci an tɛna mɔgɔ bila k'an faso ci o la nin kɛnɛ in kan sirifula bɛɛ tɔgɔ la ani mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli kɛ malidenw ye ka dugawu k'u ye k'a ɲini ala fɛ sankura min ni a dontɔ filɛ ala k'a kɛ jamana in ma hɛrɛ ala k'a kɛ maliden bɛɛ ma hɛrɛ ye minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu bɛ mali kɔ kan ala ka bɛn sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ kɛnɛma o minnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ ka don an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka an faso jɔ k'a kɛ jamana ye mɔgɔw ɲɛ bɛ bɔ jamana min fɛ o kɔfɛ an balima kerecɛnw an ye lɛtiri ci u ma an ye lɛtiri ci kerecɛnso fila bɛɛ la k'a fɔ u ka nin san yɛlɛmɛ in ani u ka nowɛli min tɛmɛna k'a fɔ ala k'a kɛ hɛrɛ ye u ma k'a kɛ hɛrɛ ye jamana ma an ka seli o seli kerecɛnw bɛ lɛtiri ci an ma an ka seliba u bɛ lɛtiri ci seli fitininin u bɛ lɛtiri ci sunkalo u bɛ lɛtiri ci o tuma na mɔgɔ si tɛ se ka ye silamɛya ni mɔgɔ sɛbɛya cɛ mɔgɔ si tɛ se ka ye silamɛ ɲuman ni maaya cɛ alakira sɔlɔ silam mɔgɔ ɲuman de tun don yanni kiraya cɛ o de ye mɔgɔw don diinɛ na n'o tɛ a mana ni bere ye murukun t'a bolo a kelen de nana ni silamɛya ye fanga foyi kun t'a la fanga foyi ko a bɛ se ka mɔgɔ diyagoya ka kɛ silamɛ ye o fanga kun tɛ yen mais yann'a ka kɛ kira ye a ye baara daminɛ ni mɔgɔya de ye o tuma na kɛ mɔgɔ ye yanni ka kɛ silamɛ ye ni mɔgɔ min kɛra mɔgɔ ye yanni ka kɛ silamɛ ye n'i donna silamɛya la i bɛ mɔgɔ tɔw sama ka na
mana an ka jamana bi Ala tanu Mali bi Ala fo Mali bi Ala barikada silamɛya donna anw fɛ yan muru ma turu mɔgɔ la silamɛya donna anw fɛ yan biɲɛ ma turu mɔgɔ la mɔgɔ fa ma nɛniya mɔgɔ ba ma nɛniya pour que ka kɛ silamɛ ye anw ka bolisɔnnaw anw ka kafiriw bamanan dulɔminɛw olu de ye silamɛw reçoit Mali kɔnɔ yan k'u bisimila ka so d'u ma ka siyɔrɔ d'u ma n'u bi dumuni d'u ma u bɛna n'u ka sɛ ye ayiwa ko mɔriw a y'u k'a ka sɛ faga a k'aw taw da dun n'u bi saga d'u ma u bɛna mɔriw a y'a ka saga minɛ a y'a ka saga faga a k'aw taw da dun mana bamanan kafiri de ye silamɛw reçoit yan bere ma ta yan muru ma ta yan ni ma dɔ n y'a ye dɔ ka fɛngɛ na u bɛ k'a fɔ ko bere tara Mali kɔnɔ ko muru tara ko Layi Umaru ye mɔgɔw faga yan ko ka guerre kɛ yan Layi Umaru nana don jumɛn Layi Umaru nana misiriw sɔrɔ yan Layi Umaru nana sɔrɔ silamɛw bi Mali kɔnɔ yan san caman yan'a ka bɔ yan ka se Magan o y'a sɔrɔ diinɛ bɛ yan o y'a sɔrɔ lajiw bɛ yan o y'a sɔrɔ hijidenw bi Mali kɔnɔ yan o y'a sɔrɔ Layi Umaru ma se yan fɔlɔ silamɛya nana yan ni kelenya ni bɛn de ye silamɛya mana ni muru ni nenini ye la u b'o Layi Umaru min fɔ n'u b'o de kɛ u ka dalilu ye Layi Umaru ka histoire u k'a lajɛ Layi Umaru kun mana taa dugu o dugu la u b'u jɔ fɔlɔ n'u ye misiri wele k'a mɛn dugu o dugu la u bɛ tɛmɛ o kan mana a nana silamɛya sɔrɔ yan Layi Umaru mana ni silamɛya ye yan a ye silamɛw sɔrɔ yan a ye silamɛya sɔrɔ yan san 100 caman yan'ale ka na Layi Umaru ko kɛra kɔsa in na de silamɛya bɛ Mali la yan kabini kira ka sahaba dɔw balolen don alors i ka diinɛ ɲɛɲini k'a dɔn n'o kɛra i b'a dɔn i ni mɔgɔw ka kan ka balo cogo min na mana n bɛ fɛ ka min fɔ kuma surunya na anw bɛna kɛ wajulikɛlaw ye k'a ɲini wajulikɛlaw fɛ an ka kɛ faso jɔbaga ye an kana kɛ an faso cibaga ye an ka kuma ɲuman fɔ fitinɛ a man ɲi n'i ye fitinɛ kuma fɔ i b'a wuli yɔrɔ dɔ a bɛ laban cogo min na i t'a dɔn dɛ fitinɛ maa caman b'a wuli a tɛ taa k'i ka du to dɛ maa caman b'a wuli a tɛ taa k'i yɛrɛ to wa maa o maa kɛra sababu ye ka Alakira tɔgɔ tiɲɛ ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ ka Ala ka diinɛ tɔgɔ tiɲɛ o de ye mɔgɔ faga diinɛ ye i kafirilama bi sa hali n'i ye alimami ye Alakira sɔlɔlɔ salam a ma maa kelen fa silamɛya nɔfɛ a ye wajuli de kɛ ka mɔgɔw wele ka na Ala ma faso de y'a ye ni nin sabatira anw ka bonya bi tiɲɛ o tumana an kana kira to yan k'a ka baara kɛ o la u wulila nɔfɛ i ti wajuli kɛ yan wa i ka diinɛ ti kɛ yan wa an b'a bɛɛ faga yan a ye silamɛya histoire lajɛ Bilaliw kɛra cogo di ɲani min dar'u kan a ye silamɛya histoire lajɛ o y'a sɔrɔ maa kelen bamuru ma ta fɔlɔ kira ye san 13 san 12 san 13 histoire sɛbɛn cogo la kira y'o kɛ Magan ɲani kɔnɔ maa o maa tubera ka fara kan a bɛɛ y'o kɛ ɲani kɔnɔ maa ti neni silamɛw fɛ jango ka bugɔ kɛlɛ yɛrɛ layidu dira kira ma de a bɔlen kɔ Magan ka na Madinɛ silamɛya san 13 kɔfɛ u ko kira ti balo de silamɛya ti kɛ yan Ala fana ko a y'a yɛrɛ defa a ko bi ne jɛna n'a ye mɔgɔ minnu k'u bi kɛlɛ kɛ k'a f'u tɔɲɔna minnu k'u bi kɛlɛ kɛ bi annahum zulimu kuranɛ y'a fɔ ten ne ye yamaru di mɔgɔw ma bi minnu k'u bi kɛlɛ kɛ k'u tɔɲɔna silamɛya ma maa si jagoya ko silamɛw tɔɲɔna u k'u b'u yɛrɛ ɲini Ala ko a y'aw yɛrɛ ɲini o kɔfɛ n'a bɔr'o la mɔgɔ faga tɛ yen silamɛya nɔfɛ nkalon don o kumana an ka kɛ mɔgɔw welebaa ye ka na sabali ma ka na muɲu ma k'an miiri an yɛrɛ ka diinɛ donna yan cogo di an nana jɛnw sɔrɔ Mali la yan an nana bolisɔnnaw de sɔrɔ yan an nana laadatigiw de sɔrɔ yan an nana sɔrɔ boli de bɛ sɔn yan dulɔ de bɛ min yan faso ni bulonda de tun bɛ yan mais silamɛ minnu nana n'a ye n y'a fɔ n ka kuma na o kafiri kelenw de ye silamɛw bisimila ka ji d'u ma ka dumuni d'u ma a y'a ta kɛ an k'an ta kɛ ko silamɛw k'u ta kɛ olu tɛ don olu tɛ turu Ala ye mais silamɛw minnu k'u dalen b'a la k'olu k'u tɛ turu u b'u jɔ ka silamɛw selitɔ filɛ u bɛ yɛlɛw la k'a fɔ ko nin ye kabako da ye mais o du kelenw de tilala ka kɛ alimami duw ye bi Mali kɔnɔ yan alimami duw de ye o bolisɔn duw ye bi a caman alors o kumana n'an hakili tora silamɛya yɛrɛ nacogo la an faso la an hakili bi to a la an k'an ka mɔgɔ wɛrɛ minɛ cogo min o kumana sankura in yɛlɛmɛni na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye sɔrɔsiw an bɛ dugawu kɛ mugu ni kisɛ bɛ minnu bolo k'a fɔ u b'u faso kɔlɔsi u b'u faso tanga an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u se
ala k'u se Mali ala k'a kisi Mali ala k'a tanga nin sankura in ala k'a kɛ maliden bɛɛ ma hɛrɛ o ko tɛmɛnen kɔ jamana minnu n'an sigi ɲɔgɔn don an bɛ dugawu k'a jamana bɛɛ ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ ala ka bɛn don a bɛɛ kɔnɔ ala ka kelenya don a bɛɛ kɔnɔ ala k'an bɛɛ kisi balawu ma ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ an faso kan salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. an bɛ ala deli yarabi karamɔgɔ ka nin dakuruɲɛ fila in ala k'an tulo kɛ tulo kunnandi ye ka a minɛ ka baara kɛ ni a ye ala k'a to a ye duwawu mun kɛ a ka minɛ jamana ma a ka minɛ an kɛrɛfɛ dugu ma a ka minɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ala k'a yɛrɛ to si ani kɛnɛya la o hukumu kɔnɔ an bɛ a ɲini an balima minnu fana bɛ san o san n'u bɛ jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ nɛgɛjuru sira kan u ka labɛnw sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ direct la Sherifla FM kan nin waati in na an bɛ Sherifla FM lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo ka duwawu kɛ ala k'a n'u dɛmɛ ka foli lase Basali Sangare ma yan fo Dalabala ka Dalabalakaw fo k'u waleɲuman dɔn ka Selengekaw fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na an tɛ ɲina Dr Buware an b'a fo k'a waleɲuman dɔn nin waati in na k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ka Lutu Sidibe fo ka taa fɛn min ye Mohamed Traore fo Kucala Mohamed an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ ala ka an n'u dɛmɛ n'an bɔra yen an bɛ taa fɛn min ye Segukaw fɛ yen nɔ Mamadu Kulubali an b'ale fo numéro 3 Segu ka Segu bɛɛ fo ka fɛn min ye Fasigi Dumuya Suleman Dugumiya Imam Mohamed Jara an b'u fo k'u waleɲuman dɔn yan fo Kati ka Kati bɛɛ fo nin waati in na ka duwawu kɛ ala ka sankura kɛ hɛrɛ ye Damanalakaw an tɛ ɲinɛ u kɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dɔgɔnɔkɛ faama fo n'o ye Imam Malik Tusuke an b'a fo k'a waleɲuman dɔn yan fo Côte d'Ivoire k'an ka sponsoriw bɛɛ fo Sherifla Tele sponsor fɛn o fɛn ne bɛ yen ni an n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka commercial fana fo olu minnu bɛ ɲɔgɔn bolo baara nasira la Sumaila Traore Amadu Samake ka taa Segu nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan nɛgɛjuru sira an b'o labila Sherifla FM ani Sherifla TV u bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen Moribabugu la yan dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum assalamu alaikum o ye arabukan na sira sabali mɔgɔ t'i fa jaabi tan dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ka bɔ Saro mara la ka bɔ yɔrɔ jumɛn Saro mara la Aliou Kone ka bɔ Safo mara la Saro mara la Charo mara la awɔ Charo bɛ fan jumɛn fɛ Saro bɛ Segu ni Kɔrɔyanfan cɛ ayiwa baasi tɛ kuma b'i bolo alhamdulilayi sankura ala dun ka ma hɛrɛ amin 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 yarabi talaw min bɛ jamana kɔnɔ ala ka ɲɛnabɔ bɔ la amin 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 yarabi ala ka d'an ma amin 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 yarabi ala ka silamɛya sidi a b'a ma fɔ ko silamɛya yɛrɛ koyi amin amin na ya mo gibi yɛrɛ kɔni na fiye k'an bɛna jɛya kan ni ala sɔnna ma ni ala sɔnna ma a diyara n ye Aliou an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka Sarokaw bɛɛ fo i tɔgɔ la nin waati in na ka dugawu kɛ ala ka 2026 diya nɛgɛjuru sira dɔ bɛ yen an bɛna ale fana ta nɛgɛjuru sira dayɛlɛlen bɛ aw ye 93 91 68 92 aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sherifla FM an bɛ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na fɛn min ye Isa ani Musa ka taa se Ali Yalko ye an b'u bɛɛ fo ka Jacques Buware fo o kɛnɛ kan dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum waaleykum salaam wa rahmatulahi tɔgɔ ni jamu Matɛnɛ Jara ka bɔ Tafala Matɛnɛ Jara a bɛ di baasi foyi tɛ alhamdulilayi aw bɛ cogo di alhamdulilayi an sigilen don kɔ lajɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka sijan di an karamɔgɔ dɔ ma amin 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 ala k'an ka laɲini sabati amin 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 an yɛrɛ bɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye
dan hera ala ko diana al-islam bela gelema ni ala sona amin ya rabbi ala ka mali ala ka basma amin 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 ayro ala ka bolo mi ala barala amin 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 wa ala ko duwamne amin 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 ni baraji amba daga jugo sira da lembe awye ni wati na ambe ambalomso Zainabu Fuka wala mando Sherifla FM Zainabu abe afsara ka farmana la kosbe bon akumode la donde ya bana hebe fogo de fo amba fo ka awal nyumando debe nga jugo sira assalamu alaikum ante ina sanfil sugu ni ko mo ambu fo ko wala nyumando mais suguni suguni kurate ambu fo ko wala nyumando ka sanfil befu ka papa konati wati ute ka donke alaka 2026 dia debe la jusala assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh to woni jamu be kam wele ka bomi na to isa dara ka bo ko ki ko di warje mana ko nan kuma bi bulu alhamdulillah balla ko ko kala barkala lam so na ga adimi de sira anna Allah ina Allah ta'ala ka ke here am bile dilemma amin laka ke here an gaje mana manni ma illani farafina be ala tente ya sabata an gaje mana bile dilemma ko na gele amunu be laka wi laka ba amin amin do kan karam ko sayyid shirif ramadan hayda na bona wala ka tijan kanya di anuma amin amin ala ka wata ka wata di anuma amin ala ka ben kanya sabati islamu bile ni nyonche amin ala ka geta be ambi Sherif la TV barakila bile jenu foka ci sire ala ka hera kanu bu ka wala ji tangan watbe ala sonama ala kanu den be fo le inshallah assalamu alaikum ini baraji ni wati na anu fulita ka nyesi Elhaji Usman Kan ma be konjila amba fo ya fo amdalai ka kamada mu fo kule kan ka kanna ka bela jire fo amdalai ni wati la Elhaji Usman Kan ale to wala ante na ustaz Adama Jawara ustaz Mukhtar Bayo ambu fo ko ma ko kadimba ya be fo ni wati na do ke alaka kalonti mehere kono anga redaction nyama ba no Elhaji Musa Fombay amba fo ka jema fo madame Jara ka fune bakili ambe ufuka maubela jelen fo nga jel muso bofo la kuate madame Keita katase femnie madame Jume Jume kala so madame Jume no fa ya bi jona Fatima Kane amba fo ka wal nyimando ka journaliste befo ni watina redaction kono tenanya amba fo do ke ala ka feti ujia u mana ke yoro nambora amena nga salle de montage kono na barusi so amba fo ka wal nyimando ka femie madame Kulubali Biba madame Kulubali Sali am fo ku wal nyimando ka nana Haidara ka fo ka wal nyimando ante ina ne daga patron ko Mariam Kulubali madame Baro ni nana ko sa ale ta ka kenu amba fo ka wal nyimando ka Yusuf Baro fo atoyala nte nyina am fana ka patron ko no e madame Diallo Bay Kulubali Kulubali ka bela jelen fo tonto Haruna ka demba ambu fo ku wal nyimando ya fo Côte d'Ivoire ka ala dilala ka sanchama irana mega jiru sira mo chama ne baka ne ala ni krasonama amina ma damadanita ni ala sonama ka bitain blay sabula ko kacha 2026 don tola mi flena meta do ni seli ni wirdu ala ka se ka heraw cha tashe nyimi na wasaseli la tashe nyimi wa ibe mi she do nyimi ka seli do ni bala ibsala na fla sali be temena don doni ne san yele ba yele kadi ko jugu akari de benara jaba mo ka be mama alima alo ba mama alika anniversaire sana yele fana bitugola na ala sonama wajuru beno bangoni jengne bugula jumatle mana be 21h ranga nyon soro bangoni tere mbaka 21h de imam alika anniversaire wajulu au beka hakili to ala dugu ka je samedi o ye kurane kala wula fe nyanaje baraw beke ya bani an famana ma mena amba donc afo alhamdulillah ni ala ma basira ke juma su ameta allame ni ala ne kala do na juru sala amota assalamu alaikum wa alaikum salam abchuko di basi tila alhamdulillah to ni jani be kan wele ka bomi ka bomi Segu Marakala Marakala ka kene bismillah kuma bi bulu
ala ka sahara ta gura jelle ga here amin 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 ala ka sahara ga amin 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 dam din ala ga girana amin amin ala ka jamana police amin amin ala ko duwaw minɛ min fo k'i wale ɲuman dɔ Usman ka duwaw kɛ ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ an bɛ hakɛto ɲini waati min kun taara ɲɛmaayaso fɛ a waati dafara an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka duwaw kɛ bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔ an bɛna kuncɛ kumaw la an bɛ fɔlɔ fɛn min ye madame Konate Fatumata Konate. Alhamdulillah Usai Jallo an bɛ ala tanu ka barikada ka lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ala ka tila ka segin ka ɲini ala fɛ san kura min n'an donnen filɛ kɔnɔ san kura kɛ tɛmɛna san kura min n'an donnen filɛ kɔnɔ ala k'a kɛ hɛrɛ san ye amina k'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ basigi san ye amina maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'i jilaja bɛɛ ni kelenya an k'o sinsin ani ɲɔgɔn cɛ la jamana o jamana n'i y'a ye a taara ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ bɛn de bɛ yen nɔ hali duduma a tɛ kɛ ni bɛn tɛ an k'an jilaja sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye n'ala sɔnna a ma hɛrɛ o bɛ na don nataw la k'a ɲini ala fɛ an jɛra cogo min ka 2025 kɛ cogo min ala ka sɔn cogo min na 2026 an k'o fana kɛ hɛrɛ la ka an ka client bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ de bɛ télé shérifla wele ka t'i ka kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo san tɛmɛnlenw na baaraɲɔgɔnya minnu tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ ni fili minnu bɔra la an b'u hakɛto ɲini u fɛ san kura min bɛ ka na u k'u jilaja an ka baara kuraw kɛ ɲɔgɔn fɛ an cɛsirilen don an pɛrɛnnen bɛ k'u makɔnɔ ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka sanfilikaw fo n cɛlakaw n b'u bɛɛ lajɛlen fo k'an yɛrɛ cɛ fo Papa Konate e cɛ kun ma fɔ o t'a dɔn wa ayi Jalo de y'a fo dɛ Jalo y'a fo ne ka foli tɛ kelen ne ka foli tɛ kelen ye bon yani k'i cɛ fo ne yɛrɛ bɛ n den fo ne bɛ n den fo Zelika Konate i den Konate ne bɛ Zelika Konate fo a to an cɛ fo Umu i b'a dɔn an ka baara in ka gɛlɛn an ka baara in ka gɛlɛn dutɔgɔw b'a la ani foli ka kan ani foli ka kan tɛ se ka anw mara n b'a fo k'a barikada hali bi ala k'an to ɲɔgɔn ye jigi k'an ka sinamuso bɛɛ lajɛlen fo k'an ka misiridala barokɛlaw fo diɲɛ don o don n'an bɛ bɔ u bɛ Sherifila TV ɲininkali kɛ wa u b'an ka fɛn bɛɛ suit an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen fo an fa n'an karamɔgɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen sija ni kɛnɛ ni labanko ɲuman ala k'o di an n'an bɛɛ ma Usai Jallo yanni an ka bɔ baro la n bɛ n yɛrɛ kanubagaba dɔ fo n'o ye Mamadu Kuma ka bɔ Lafiyabugu n b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo a muso fila Adamu ani ka fara Aisha kan a n'a balimaw b'u bɛɛ lajɛlen fo ala ka san wɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ka san ala ka duwaw minɛ an b'i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn ka duwaw kɛ ala ka yanni ka bɔ pala an b'i yɛrɛ fo ni ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an b'i tɔɔrɔ an bɛ fɛn bɛɛ da i kan an bɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ an ka yafa an ma hali bi ala k'a mɛn i tɔɔrɔli la an b'i yafa yanni ka kura kɛ basi foyi t'a la an b'a fɔ amina yɔrɔ ala jɔn ko tɔɔrɔ a kun ye hɛrɛ dɔ de ye o ɲɛna ni ala sɔnna a ma Kadija Traore kuma kuncɛ kuma ni foli jumɛn bɛ yen kuma jan tɛ ne bolo an bɛ ala de fo ka ala barikada ala min sɔnna ka an don ni sankura in kɔnɔ hɛrɛ ani badena an bɛ a deli halisa Alahu Taala fɛ fɛn min ye an ka sɔrɔdasiw ye u bɛ cɛsiri ani wulikajɔ la n'i taara i ɲɛ da u ka kungo kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ baara la ne bɛ ala deli dɔrɔn yarabi ni sankura min filɛ ala ka Mali kolo suma ala ka Mali basigi ka d'a kan ni Mali basigila a ka ca ala fɛ olu fana bɛ lafiya sɔrɔ an b'a deli Alahu Taala fɛ fɛn min ye an karamɔgɔ fana n'o ye Yabani ye ala ka si ani kɛnɛya ni labanko ɲuman kalifa a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen na an bɛ Sherifila TV ani Sherifila FM an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko u ni ce u ka kulomajɔ la ka d'a kan n'i ko k'i ye télé sigi ni filɛlibaga t'i la c'est pas intéressant donc an bɛ an filɛbagaw ani an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na folikan min bɛ ne bolo n bɛ n masaw fo olu min sɔnna ka danaya da n kan ka n bila ka bɔ jamana ni jamana ka na Côte d'Ivoire sirifukanu kosɔn Mali la donc avec leur confiance je suis là
mu fo ku barkada ka nga lagare nan balman sira ni sinji sira ka o bela jere ni fo ka anga fédération nord no e fédération nord d'Abidjan a trésorier général no e Oumar Konaté nga afulnga fulibe anaka dembeya bela jere ni wakatina maliko no ya njigiya nyumombe balma nyumombe mo mun sona ka jigiya mnentanye depuis kunu fobi mais o bela jere ni fo buya jageli kulibali aka fulibe ya fukata se Soumaïla Sidiki Traoré jengna namakiri ona nyona chama ere Amadou Diallo ibo ula me Sherifla TV barakela bela jerni fo a chema fara amusomanka uyin kanu ukelan fe me adil Allah taala fe albi ben kilinyani sabali alaka kambe ani chebero barakanyo bela jerni nyon chelala ko kekira boyena horma ko son soli ala rasulullah ninga sankura injana ite fega nene kira ala ka duwaw minɛ i Traoré ala ka san wɛrɛ irana baara ɲɛna aja hukumu kusum foli ni kuma laban jumɛn bɛ Laji Amadou Diallo an bɛ ala tanu n taara Magan ne ko Laji awɔ n y'o de fɔ komi dɔw a fɔ dɔw ma ko Laji ka sɔrɔ ma taa Magan ne taara ko balimatu ni fana ne ka feere kuma in tɛ a ne tɛ balima a Magan o y'a sɔrɔ ala dafalen min Magan subhanallah ka hɛrɛ bɛɛ bɛ yen subhanallah ay ni batiga kuma ye ba ni batiga kuma ye kana kuma adu wulibali minɛ ayiwa Sera Fatuma an bɛ fɔlɔ ka dugawu kɛ ala k'an yɛrɛ fana wele tɛ ala ka silamɛ bɛɛ wele ala ka n'a yɔrɔ to kunpa na silamɛ si ye Usayi Jalo fosi t'an bolo ka ala tanu i n'a fɔ daminɛ na an y'a kɛ cogo min na laban na o kelen de don an bɛ segin ka ala tanu ala min fɔnisera an kan ka l'an 2026 yira an na an bɛ ala de deli san in donna ka hɛrɛ minnu to an kan yarabi ala ka hɛrɛ ninnu jiri a donna ka degun ni tɔɔrɔ minnu to yarabi ala ka degun bɛɛ lajɛlen wuli an ka jamana ala ka jamana in basigi ala ka jamana in kolosuma ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye ka hɛrɛ kɛ jamana kɔnɔ den bɛɛ lajɛlen Usayi Amadou Diallo ni waati kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu na san yɛlɛma baaraw an b'a dɔn k'a fɔ an balimaw caman bɛ dugu kɔnɔna na nin waati ninnu na an bɛ wele wele dakan de ta ka lase u ma ani hakililajigi k'a fɔ nin waati in na an ka hakili to an ka boli dɔɔni dɔɔni n'o kɛra an ka boli an hakili ma an ka boli ni ladabu ye sira kana na ani muɲu ni sabali ye i b'a ye k'a fɔ fɛti a bɛ cɛ hɛrɛ la ani baden na o tɛmɛlen kɔ an bɛ an ka foli kɛrɛnkɛrɛn nin waati in na ka ɲɛsin an lajɛli jama bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan an kanubagaw an tɛ se ka mɔgɔ ta ka mɔgɔ to foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ka an ka cɛkɔrɔba fo a Sheikh Adam Jabi a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u fo an bɛ dugawu kɛ a ye ala ka sijan ani kɛnɛya di an ma ka Seyida Mariam fo i yɛrɛ ɲuman na i ka patron fo Kajolo ni waati in na a n'a ka o i ka patron ye o ma anw ye jumɛn ye aw ye korokoro ye bon balimatɔ ka lajɛ san yɛlɛmana san tuguni a bɛɛ ka n filɛ o tɔgɔ ye don a bada a bɛ bɛn a ka patron bonya dɔrɔn a bɛ bɛn an bɛ madame Kulibali fo Mariam Jabi fo ka taa se madame Tarawele Mariam Jabi u bɛɛ lajɛlen folen don kɛnɛ in kɔnɔna na ka foli laban Yirimajɔ famille Tangara Alhaji Tangara a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen folen don k'an kanubagaba fo n'o ye madame Tangara Kadija fo ka taa se madame Famanta n yɛrɛ tɔgɔ ma Umu Sego Bara ni waati in na n b'a dɔn a sigilen bɛ ka a ɲɛsin a ka jabaranin ma ni waati in na an b'a fo k'a Famanta k'a ka denbaya a n'a ka zawiya mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo yarabi san caman caman bɛ ala bonya ala k'o yira an na Usayi Jalo an ka jɛ ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ ni ala ka jɛ ye ni ala sɔnna a ma ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ foli kɔni kɔlasegin de k'a ɲɛsin fɛn fɛn tun bɛ k'a lajɛ depuis baara in daminɛ fo sisan an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn n'i y'a mɛn ko Sherifla télé Sherifla radio sababu ɲuman de b'a la a sababu ɲuman ye karamɔgɔ min ye a Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara an bɛ a fo k'a waleɲuman dɔn ka duwawu kɛ a n'a ka denbaya bɛɛ ye ka duwawu ta k'a ɲɛsin an karamɔgɔ Seydi Sherif Ahmad Tidiane ani a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen ma k'ala deli ala ka an ɲɛmu la n'o bɔra an bɛ an ka président fo kɛrɛnkɛrɛnya la an ka Fadi président an b'a fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye Adama Sanogo ye y'a fo Côte d'Ivoire ka président Surakata Salamataw fo yan fo Burkina ka foli lase Elhaji
ani président Modibo Diallo Malaya an b'a fo k'a waleɲuman dɔn sɛgɛnbali ɲinabali ka duwawu kɛ a ye an tɛ ɲina an ka ɲɛmɔgɔyasow kɔ hali sisan fɛn min ye an balimakɛ Seydou Jara an b'a fo directeur ka a waleɲuman dɔn ani cabinet mɔgɔ Ngolo Jara ka u fo Ngolo Dambele kɛ Ngolo Dambele an bɛ Ngolo Dambele fo yan ka taa se fɛn min ye an ka ɲɛmayaso bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ u bɛɛ Ala ka an n'u dɛmɛ an tɛ ɲina fɛn min ye kɔlɔsilikɛlaw ye an ka vigile cɛbaw ka taa se an ka finitigilaka fɛn o fɛn de bɛ yen nin waati in na Ansar Lamini kɔnɔ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn k'an ka Mali finitigilakaw bɛɛ lajɛlen fo an bɛna Serifila la ka foli belebele ɲɛsin an ka ɲɛmayaso ma an ka directeur général Ousmane Sogore k'a fo k'a waleɲuman dɔn ka Buya Jangini Kulubali fo Mohamed Traoré an bɛ Mohamed Keita an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an ka réalisation ɲɛmaaba bisu in na olu de bolo bɛ nɛgɛw la ale ni Abu officiel Abu Jabate dangele an b'a fɔ k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an tɛ ɲina an balimakɛ don o don kɔɲɔkɛ don o don cɛ duman Saka Kulubali an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn maître Saka ale bolo b'a bɛɛ de la ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la karamɔgɔ fana don a bɛ k'i débrouiller ni Ala ni kira sɔnna ma an b'a fɔ k'a Kulubali ka NB fo nin waati in na n'o ye Bokar Traoré ale bɛ ayiwa nin waati in na an bolo baaraw la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Koce an tɛ ɲina ale kɔ an b'a fɔ hali n'a sɔrɔ a tɛ yan so in na a bɛ sɛ dum na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka foli lase fɛn min ye David nin waati in na k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn an tɛ ɲina dugumala la fɛn min ye Cɛkura Kɔnare an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ani ka fara fɛn min ye an ka lankana kɛbagaw Sidibe a n'a tɔɲɔgɔnw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ka an ka chauffeur fo nin waati in na Lamine Traoré Seydou Diallo ka taa se Youssouf Diallo ma télé baara ye chaîne de don minnu ni aw bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ mais minnu bɛ ye mɔgɔ b'olu de dɔn nka cɛ dumanw ni musobaw de bɛ kɔfɛ minnu bɛ baara la minnu bɛ se k'a kɛ o la san wɛrɛ nin kɛnɛ o ka taa sɔrɔ aw yɛrɛ kun bɛ fɛ aw ka télé ka kɛ cogo min na Ala ka se k'an dɛmɛ an ka se k'o kɛ ka dayɛlɛw kɛ ka sɔrɔw kɛ ka bɔdaw di a se bɛ Ala ye ka Musa Traoré Mohamed Traoré k'u fo k'u waleɲuman dɔn Aruna Ba yan fo Côte Burkina Shodumna ni ayiwa Nurudin Sidibe an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ninnu bɛɛ lajɛlen an ka sponsor ye correspondant ye Burkina Faso Bobo Julaso an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka hakɛto dafali ɲini n b'a dɔn a ka di mɔgɔw ye u ka to lajɛli la fo ka taa min kɛ ka waati ye waati de an bɛ foli laban an ka Seyida baw fɛn min ye Seyida Ina n'a dɔgɔw bɛɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ duwawu k'u ye Ala ka an ɲɛ m'u la ka fɛn min ye du kɔnɔna buramuso Seyida Nastu n'a dɔgɔninw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka Ala deli Ala ka dɔ fara hɛrɛ kan Ala ka Mali diya san wɛrɛ u ka taa sɔrɔ tubabuw bɛna wari ɲini na Mali la a se bɛ Ala ye Ala k'o kɛ ya Rabbi Ala k'an sutura a dɔɔnin de don yɛlɛma bɛ kɛ o AES Ala ka barika don a la a jamana ni Ala ni kira sɔnna u ka girage pan Ala k'o kɛ insha Allahu an b'aw bila yan ka waati wɛrɛ ɲini Ala fɛ Ala ka bɔda di an ma bijahi ahlil bait wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malu alaga saja irana, au sama sama bali malu alaga